Hotep fasojo kana numéro sabana ka be fo ko be wala nyimando ka damna groupe mo folo jusqu'à mo là ba par exemple fo kone ki fo ki wala nyimando o nere tanti njami keita foli ni wala nyimando biye o karamo nyamanto ki fo o politique général foli ni wala nyimando bi aw bela jeleni o karamo fasri foli bawi o to foli be kashiye donc ani 7 dobla o 7 amena kuma alisa ani kiraya kodika o korole voix de la maray o ikoma obela jelema kala ma choya minna on kametu anga position kiraya kola ode ka foko sababu mimbe ka foko o jatelenu o considérer le ka foko de jena tigare ni moya ra sababu o nyana ma ra sababu di gulen koka o ka foko yi mado de kren ube ka kabila do de kren ko ta dogola ka chikando do da o ko kanu lase jamama o ni arabu fe nu ba fama ko nabi ube rasulu o ni jufu ya ran chrétien ya fana sigile o bazu de kanu de adiyana almono tawhidiyya na dina sabas sigile o principe no de ka foko mado de chira o daba ma fe kana mayal la sensibiliser on kametu dalente o korfola on dale do famina o de ka foko aklika kiraya ani aklika sibaya o ka foko famin be nambo considérer ka foko sababu yo de fam bela jilim sababu ye o ni kirabe obolo ka nyashi mayama o maya o hakli min ba ana o famu min be ana o miri min be ana ambe se ka o daba ma yara laro o de fe o anya ko na tianko o hakli jawa sira fe ambe se ko do ayara ka nyina mala wurgili hakli de be se ko o bela jilim la sababu ka sharia ni lo ta kan maya yara organiser nin kai ni mai o hakili de ka baray oluye o hakili de ka kan olu la sabab onga tuma dawla ma minum bena foko no ko kuma se sababu ye o wani ni ko no ko maw hakili no tektelinye donc no kera kuma mawti ko famu famu ko keluna culture tektelinye ko be saka ke chukuri an kametu kala ni te ka foko fujja ko sa ko fu beka je ko ka dun e ka jaga miri chugo ya kelina ko wajibi da ko fobbe kan ko famu ya ciko kelena an ban na tiriera no an ba yara l'existence no sababu mi yara no an ba sababu nyana mai na o yara ka kurundu yara toyo ka sharia toyo o kal la nyini yara toyo kadaka ibe na jenati yara la ni jenati yara ta ka jezemina fa na daga korobaya abe bolo faraw de labo abe suyo chama labo de ko suya nunu amena dan fara misenu be saka yu ni ngoche o kora de ja haklima yara la ni maya de ka wuruki haklina be fofo ngongo o fofo ngongo o hakli ya be mun fo koro fola o de ka fo kan ngongo o dan fara ko o tuma dola ibena yi o halu o dawa mako anta famu chugo ya keluna o ngame ngongo o kan est ce que ambe munde la nyana maya na munde la ambe ya tuma dola haklina o kacha o la ngame ngongo o kan jamana kan mara chugudi sharia kan ta chugudi mo de tuma dawla an hakil no teke kelenya o kan o kojugu kala kan la ton chugoya jmo de la tuma dawla an ga famu na ngai ko ye chugu dan faro bi tsaka du onyo che me ko an ga nyakon ku o dan faro de kan est ce que c'est ko fa nyina ma wara ubewa o lu be ngalu minu be ka fa ko hakili ma yara la ko ni jabi usoro la ola ko o dan faro ni an yara dama minu ma an nyakon che ko an ga nyakon ku o dan faro kan koda ko de ban permanga se ka balo nyokon kerefe nan nyokon ku dan faroka o nyokon kumbaliya dan faroka o be tawul kololo wara de la no de bembaliani o juguyani o kele bambali de dakola amberai o dina o bena hakilna mi no de ka fo beka jega miri chugo ya kelena o be ku ba on kamitu lago shi konan tura hakili ko kantna no kantena ben kelenga au contraire ai nan tura hakili ko ambe be nyokon famo na soro an ko yi chugo tikelen kala ka amena songo nyokon ku voilà ola nonu nyok manya blowi halisa manda do korfo ara la nori est ce que o kira ya kunu dal yawba ala o tuma dola o nani islamo nyininga mamadou ka kira ya dal lujmo ni bala o na chrétien nyininga jésus ka kira ya dal lujmo ni bala o babutu bulu tango jimala parce que lu be ka fin taluya o dali do kira ya ko minuna ka foko o ko tawrata no de bible ko ye o
kɔn ka fɔli kɛ k'a fɔ ko kira dɔ bɛ na o kira min n'o bɛ nalen o y'a a kunna kuma fɔ k'a fɔ ko kira dɔ bɛ na n'o kira nana o de bɛna kɛ kira laban ye k'o de ye daliluya ye ka yɛrɛ k'a fɔ ko Mamadu ka kira ye tiɲɛ an b'an yɛrɛ ɲininka est ce que tiɲɛ yɛrɛ la Bible ye Mamadu ko kuma fɔ wa est ce que a fɔra k'a fɔ ko Bible kɔnɔ k'a fɔ ko kira laban dɔ de bɛ na ko n'o nana ko juifs ni chrétiens k'u bɛɛ ka tugu u ka taabolo ninnu bila wa k'o de bɛna ci diɲɛ bɛɛ ma est ce que o kuma fɔlen don wa est ce que arabu ka kira ko kuma fɔlen don Bible kɔnɔna la wa ɲininkali tɔ min de o y'o ye a komi aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogoya min na Mahamadu n'o ye kuranɛ yɛrɛ walafibaa ye ale ka ɲɛfɔli la o de ye k'a fɔ ko ale kofɔlen don Bible kɔnɔna la n'o de ye Tawurata ni Injilu ye olu ye kɔn ɲɛfɔliw kɛ k'a fɔ k'ale Mahamadu bɛ na o la an bɛna ye a b'a fɔ de la suran dɔw kɔnɔna la k'a fɔ ko wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad ko Isa ko k'ale bɛ nalen ko ka na Bani Israilakaw ko k'u lanisɔndiya ni kira ye kira min bɛ na ale Isa kɔfɛ ko kira in tɔgɔ de ko Ahmad est ce que en réalité Isa ka dɔ fɔ o la ou bien Musa ka kɔrɔfɔ o la nin kuma in ɲɔgɔnna dɔ fɔra yen wa n'an segira ka taa Isa ka dɔ fɔ o lajɛ ani Isa ka a ye nɔkɔrɔ minnu to a n'a ka kalandenw ye est ce que nin kuma in bɛ se ka tiɲɛtigiya a kɔ wa ka d'a kan n'i ko maa ye nin kuma in fɔ ko a ye ne yɛrɛ kɔfɔ an bɛ segin ka taa ka kɔrɔfɔw de lajɛ a ye gafe minnu to yen a ye gafe minnu to n'a yɛrɛ ko o ye Ala kumakan ye ou bien o ye dabama kumakan ye an bɛ segin ka t'o lajɛ est ce que o kumakan in fɔra yen wa o la anw bɛ se k'a dɔn o la nin kɔrɔfɔ min filɛ nin ye i ye nin kɔrɔfɔ min fɛ k'a fɔ k'i kofɔra gafe fɔlɔ la o kuma ye tiɲɛ o tɛ tiɲɛ o ye kelen filanan an bɛna ye ninnu bɛ tali kɛ daliluyaw la k'a fɔ ko silamɛw b'a essayer maa minnu tɛ silamɛ k'u la convaincre ni a ye kɛrɛnkɛrɛnnyaama chrétiens ani juifs n'u b'a essayer n'olu bɛ débat la ka essayer k'u b'olu la convaincre k'olu ka Mamadu ka kiraya ka légitimelen don Tawurata kɔnɔna la ani Injilu kɔnɔna la nka fɛn min y'anw kan bɛ to an bɛɛ b'a dɔn kɔni maa b'i yɛrɛ kalama i kɔni b'a dɔn kɔni k'a fɔ ko Mamadu ka kiraya dalilu k'i bɛ t'o kuma ta Tawurata kɔnɔna la ou bien Injilu kɔnɔna la k'i bɛ kaniji la convaincre n'o ye i b'a dɔn o ye sanjikɔrɔ wɔsi ye ka d'a kan nin gafe fila si t'anw ka danaya ko ye anw ka faamu la nin bɛɛ ye maaninfinw ka faamuya dɔ de ye n'u y'a sɛbɛn donc mɔgɔninfinw ka faamuya n'u y'a sɛbɛn o tɛ se ka kɛ ko bɛ ta ko k'i b'o kɛ dalilu ye k'i bɛ maa dɔ ka kiraya sabati alors que n'a y'a sɔrɔ e b'a la k'i bɛ maa minnu yɛrɛ ka kumaw ta k'i b'o kɛ dalilu ye anw sɔnnen t'olu ka kiraya yɛrɛ ma donc o la a tɛ nafa ɲɛ nka halisa o n'a ta bɛɛ an bɛ don ka kuma in walawala o kuma yɛrɛ fɛ tiɲɛ yɛrɛ don fɔlɔ wa an bɛna ye n'i donna Tawurata kɔnɔna la k'a fɔ k'i bɛ nin kuma in vérifier i b'a woloma i bɛ Tawurata kɔnɔna ko i b'a woloma a kɔ n'a ɲɛ k'a bɛɛ don ɲɔgɔn na i tɛ nin ɲɔgɔnna kɔrɔfɔ sɔrɔ a kɔnɔna la fiyewu k'a yira k'a fɔ ko arabu dɔw kofɔlen don k'olu arabuw de bɛ na ou bien ko cɛ dɔ kofɔlen don a bɛna bɔ arabuw la k'o de bɛna kɛ kira laban ye o kuma tɛ yen a kuma t'a kɔnɔna la nka hali n'a y'a sɔrɔ texte dɔw bɛ Bible kɔnɔna la silamɛw y'a essayer k'u b'o texte ta k'o texte k'o kuma tromper k'o yɛlɛma k'o kɛ Mahamadu ye hali n'a y'a sɔrɔ o kuma texte Mahamadu yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la yɛrɛ donc o la an bɛ olu texte dɔw bila ka ɲɛfɔliw kɛ olu la k'a yira k'a fɔ ko kuma ɲagami ani ka kumaw ta k'u kɔrɔma yɛlɛma ka kumaw bama yɛlɛma walasa i bɛ se k'i ka hakilina sinsin hali n'a kɛra nkalontigɛ de ye an bɛna ye o diinɛmaw taalan de ye o diinɛmaw ka baara de ye parce que olu ka hakilina sigilen don min k'o de ye ne ta in f'o de ka kɛ tiɲɛ ye fo maaw ka da la de hali n'i bɛ nkalon de tigɛ hali n'i bɛ tiɲɛni de kɛ walasa maaw bɛ se ka da ko in na donc o baarada de don o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna ye waati jan nana tɛmɛ Jésus de y'a yira n'o de ye Isa ye ou bien Yesu k'ale de y'o kɛra laban ye ko Musa kun ye kɔnkafɔ min kɛ k'a fɔ ko kira laban min bɛna bɔ Bani Israilakaw la n'o de bɛna juifs bɛɛ la k'a fɔ ka na ni kisi ye ka na ni bɛn ye ka juifs ko don ba la Isa de nana a yɛrɛ présenter comme o kira laban o la an bɛna ye juifs ma sɔn Isa ka kiraya ma o ma sɔn parce que u ko Isa ma fo olu tɛ Isa considérer k'a fɔ ko furu den don quoi u y'a traité k'a fɔ ko kɛnɛma den don donc olu tɛ se ka tugu a kɔ u y'u ban u ma sɔn ka tugu a kɔ dɔw kɔni tugura a kɔ mais u fanba ma sɔn donc o la u caman tora u ka kɔrɔlenw kan nka an bɛna ye Romains ni Grèques ani ça veut dire que tubabulakaw n'o ye Europe yɛrɛ kɔrɔnyanfanw ye
olu fanbaw olu de commencera kana tugu Isa kɔ olu de se u nana ka Isa ka diinɛ la développer nga an bɛna olu kɔni juifu n'o ye chrétienw ye ne yɛrɛ ko juifu chrétienw a kɔni olu ka faamuya la kira laban ko kuma min fɔra Tawrata kɔnɔna la o kira laban min ko fɔra ye o de ye Isa ye donc o ye chrétienw ka jate ye donc Isa yɛrɛ ka jate fana ye o de ye o kira laban min fɔra ale de y'o ye wa ale de nana ka kiraya kunfɛrɛne wa ale de ye Ala yɛrɛ denkɛ ye wa ale de ko ka di Ala ye ka tɛmɛ bɛɛ kan wa Musa ye ale de kofɔ kɔrɔlen ale de y'o kira la ye ka na kiraya fɛrɛne o fana ye Isa ka jate ye donc an bɛna ye tuma dɔw la diinɛw b'u ka diinɛw labɛn ni ka sɔrɔ ka u yɛrɛ kɛ a laban ye walasa u bɛ se ka sira bare maa wɛrɛw ɲɛ maa wɛrɛw kana se ka sa don yɔrɔ sɔrɔ nka kira laban ko kuma min halisa Isa yɛrɛ ye mun fɔ o la an y'o jigin an bɛna an ka kɔrɔfɔw kɛ o kan est-ce que o la halisa k'a fɔ tuguni Tawrata ani Linjilu anw kɛmɛ t'u dalen t'a la ko nin ye dabama kumakan ye nin bɛɛ ye juifuw ni u ka hakilina don dabamako kan juifu ka faamu an'u ka miirina dabamako kan n'u ye kuma min fɔ k'a don dabamako da la anw bɛ Tawrata ni Injila lajɛ o lajɛ cogo de la filiw b'a kɔnɔ cogoya min na tiɲɛw bɛ se ka y'a kɔnɔna na o cogoya kelen na o la an bɛna ye k'a fɔ ko Tawrata ni Injilu mot tɛ yen Mahamadu ko fɔra min na wa k'a fɔ ko kiraya dɔ de bɛna bɔ précisément arabu la Mahamadu précisément k'o bɛna ci arabu m'o bɛ diɲɛ bɛɛ ma o kuma t'a kɔnɔna na nka o n'a ta bɛɛ u b'a essayer ka texte minnu ta k'o dɔ kɔrɔ yɛlɛma k'a bama yɛlɛma walasa k'a bɛn ni Mahamadu ka kiraya ye o dɔ filɛ nin ye o ye n'an ye sifuru tasniya ta aya 18 o bɛ mun fɔ yuqimu laka rabbu ilahuka nabiyyan min wasatik min ikhwatik donc là Musa a ka ɲɛfɔli la ko Ala b'a fɔ Musa ɲɛnɛ ko i tigi Ala k'a bɛna kira dɔ lajɔ i ye ka bɔ ni i ka cɛmancɛya la ça veut dire que min wasatik i ka milieu la min ikhwatika ka bɔ ni i balimaw la misli lahu tasma'un i comme e Musa ɲɔgɔnna aw bɛna o kira lamɛn donc o la Musa bɛ k'a fɔ ale balimaw i y'a faamu k'a fɔ ko dabama ko k'a bɛna kira dɔ labɔ u cɛla juifu bɛna i comme ale yɛrɛ Musa ɲɔgɔnna juifu bɛna o lamɛn ka tugu o kɔ donc o la an bɛna ye silamɛ dɔw de taara o kuma ta ko Musa balimaw k'a kan bɛ ko Ismaïla ka buruju de ma alors que non Musa balimaw ye juifu de n'o ye Bani Israilakaw ye donc o kɔrɔ ye Musa b'a la ka ɲɛfɔliw de kɛ k'a fɔ ko kira laban min kan ka na ko kira laban in bɛna bɔ Bani Israilakaw de la n'o de ye Musa yɛrɛ balimalakaw ye juifu balima donc Musa ko kɔrɔfɔ bɛ laɲini kɛ o de kan nka an bɛna ye silamɛ dɔw bɛ taa nin kumakan in de ta k'o transformer k'a fɔ ko non k'a kan tɛ juifu ma dɛ ko non ko Ismaïla bɔnsɔn k'a kan bɛ olu de ma alors que o kuma fɔlen tɛ yan a fɔlen de ko Musa balimaw dun ye jɔnw de ye o ye Bani Israilakaw de ye kabila 12 min don Musa ye kabila in dɔla kelen de kabila 12 tɔ in olu bɛɛ bɛ k'a fɔ ko kira laban in bɛna bɔ o dɔla kelen de la kɛrɛnkɛrɛnya ma n'an taara Talmudu kɔnɔna la o b'a ɲɛfɔ k'a fɔ ko kabila 12 in Lawi ka bɔnsɔnw na n'o de ye Lawi ye o ye Israɛl denkɛ dɔ ye k'a bɛna bɔ o bɔnsɔnw de la n'i ma fili kɔrɔfɔ la tu vois k'a fɔ ko kira laban in bɛna bɔ Lawi bɔnsɔn de la ko wa ko n'a nana k'a bɛna kɛ sababu ye ka na ni kisi ye diɲɛ kɔnɔna la wa a bɛna kɛ sababu ye ka juifu kafo k'a nali bɛna kɛ fɛrɛba ye juifu ma an bɛna ye n'o kuma kɔni kɛra tiɲɛ ye an kɔni b'a dɔn kɔni Mahamadu kɔni ma kɛ sababu ye ka juifu kafo k'u kɛ don dala kelen na o ye kelen ye n'o don o kɔrɔ ye ja kɔrɔfɔ in kan tɛ Mahamadu ma filanan a fɔra de ko Lawi Talmudu kɔnɔna na k'a bɛna bɔ Lawi ka buruju la Mahamadu dun tɛ Lawi somɔgɔ ye Mahamadu ye arabu de ye Lawi ye hébreu ye donc o la kɔrɔfɔ in tɛ tali kɛ Mahamadu la n'o de ye Injilu min n'u yɛrɛ y'a considéré ko dabama de kumakan don n'a y'a sɔrɔ ko silamɛw yɛrɛ dalen don a la ko Tawrata ye dabama kumakan ye bi olu man ka sɔn a ma fiyewu k'a fɔ ko kuranɛ bɛ ka Tawrata sɔsɔ yan olu kan ka hakili jagabɔ halisa o kɔrɔfɔ kan o la an bɛna ye k'a fɔ ko kira laban ko kuma min n'a fɔra Tawrata kɔnɔna la k'a bɛna Musa kɔfɛ ni Musa y'a ko fɔ k'a bɛna bɔ ale yɛrɛ balimaw la arabu ko kuma fɔlen tɛ yen o ye kelen ye a fɔlen don k'a fɔ k'a bɛna bɔ juifu de la Talmudu yɛrɛ ka ɲɛfɔli la a bɛna bɔ Lawi bɔnsɔn de la n'a y'a sɔrɔ ma fili jatew la donc n'a ye Bible fana n'o de ye Linjilu l'évangile n'an y'o fana kɔnɔna woloma kosɛbɛ i tɛ taa kumakan kelen sɔrɔ yen kumakan kelen min Isa b'a fɔ ko ale Isa kɔfɛ ko kira dɔ kan ka na bɔ arabu la ko précisément a tɔgɔ ye Mahamadu a tɛ yen a t'a yɔrɔ si
Muhammadu ko kuma te o évangile kɔnɔna la wa k'a fɔ ko kira laban yɛrɛ dɔ de bɛna o ka bɔ arabu la o kuma t'a kɔnɔna la i m'a ye donc an bɛ nin kuma in ta au contraire Isa b'a yɛrɛ k'a fɔ ko ale kɔfɛ kira wɛrɛ tɛna fɔ n'a kɛra nkalontigɛlaw ye n'an taara injilu mata la injilu mata bɛ mun fɔ wa yaqumu anbiya'un kadhabatun kathiruna wa yudhilluna kathirin ko ale Isa kɔfɛ ko kira nkalontigɛla caman de bɛ nale ale Isa kɔfɛ ko kira nkalontigɛla caman de bɛ nale wa yudhilluna kathirin o k'u bɛna mɔgɔ caman lafili donc o la an bɛna ye Isa ka évangile kɔnɔna la Isa b'a yɛrɛ k'a fɔ k'ale kɔfɛ ko kira nkalontigɛlaw bɛ nale de ale kɔfɛ k'u bɛna maaw lafili Mahamadu dun bɛna ko Mahamadu fana bɛna fɔ kuranɛ kelen kɔnɔna la ko Isa y'ale kofɔ ko kana yana ale kana ko k'a fɔ k'ale tɔgɔ ye ko Ahamadu donc o la a dun bɛ kuranɛ kɔnɔ k'a fɔ ko Mahamadu ka kuranɛ k'a bɛna Isa ka gafe de tiɲɛtigiya cohérence bɛ min Isa b'a fɔ k'ale kɔfɛ ko kira nkalontigɛlaw bɛ nale donc ale ye kira laban ye o kira nkalontigɛlaw bɛna maaw lafili de Mahamadu bɛna ko Isa y'ale kofɔ k'ale bɛ nale wa ni kuma fila fɛ bɛɛ lajɛlen fɔba o bɛɛ b'u yɛrɛ considérer ko ala de y'olu ci wa ko dabama de kumana olu fɛ donc o la an b'a yɛrɛ ɲininka dɔ kuma o est ce que maa kelen de ye ninnu ci wa ou bien ninnu ye maa kelen de ka ciden ye wa ou bien ninnu est ce que ninnu bɛɛ ye fɛn kelen ka cidenw de ye wa ou bien est ce que ninnu yɛrɛ Mahamadu min filɛ nin ye a tun bɛ Isa ka dɔ fɔ n'a ka histoire n'a ka gafe est ce que a tun b'a kalama yan'a tun ka nin kɔrɔfɔ ninnu fɔ wa an kɔni b'o ɲininkali tɔmi kɛ donc o la an bɛna ye k'a fɔ ko Mahamadu ka kira k'a fɔ k'a kofɔra gafe tɛmɛnenw kɔnɔ o tɛ tiɲɛ kuma o tɛ sababa kuma ye au contraire gafe tɛmɛnenw Musa ka tan na u b'a ɲɛfɔ de k'a fɔ ko kira laban dɔ de bɛna bɔ jufu la Isa de nana k'ale de y'o kira laban ye ka sɔrɔ k'a fɔ ko ale yɛrɛ Isa kɔfɛ ko kira nkalontigɛlaw bɛ nale voilà o Isa fana ka kɔrɔfɔ ye donc Isa ma kunnafoni kɛ k'a fɔ ko ko Mahamadu tɔgɔ de bɛ na o tɛ tiɲɛ kuma ye o ye nkalon labɛnnen ye k'a da chrétienya taabolo la comme chrétien fana Isa y'a yɛrɛ kɛ comme kira laban min fana nana fɔ ne jufu ko ko Isa tɛ ko Isa tɛ furu den ye donc ale tɛ se ka considérer ko kira don hali n'a y'a sɔrɔ sɛgɛsɛgɛliw b'a yɛrɛ k'a fɔ Isa n'o ye Mariyama ye a ba kun maminɛnen don cɛ fɛ yanni a ba ka jigin a la a maminɛnen don cɛ fɛ donc o kɔrɔ ye fa b'a la n'o de ye Yusufu Najar n'i ma fili tɔgɔ in na donc Mariam a maminɛnen kun don Yusufu Najaru fɛ donc Isa ni wolofa b'a la o ye Yusufu Najaru de ye donc an bɛ fili ka da yan halisa an bɛ continuer ka lamɛnniw kɛ k'a fɔ ko aw bɛɛ lajɛlen hotep aw ni jɔ k'a bɛɛ lajɛlen fo ka bɛn a ka kuma ma k'a fo a ka cɛsiri la ani a ka wulikajɔ k'a fo ka bɛn a ka lahalaya ma ani a sigicogo k'a fɔ k'aw n'a balimakɛ ni kalandenw bɛɛ ka kalanden laban don bamanan matigi Tarawele min sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Angola ma Luanda ko an ye da gosi ni bulontigiw kan ye ko ma kelen danba kelen seba kelen faama kelen maa minnu ye nin dɔn u ka kan na ka nin kɛ ji ni bɔgɔ ni tasuma ni fiɲɛ tigi nin yɔrɔ nin ni maa k'i bɛna fɛn wɛrɛ fɔ olu ɲɛna danbagako la n balimakɛ n balimamuso o ye yɛlɛkoba ye sa dɛ n ko ye yɛlɛkoba ye dɛ ni maa min ko k'i bɛna mandenka kalan tingili de la tingili awɔ bamanankan tiɲɛnen u ko min ma ko duwawu ni maa min k'i bɛna mandenka kalan o de la o ye kabako ye dɛ nka ne ma jigin manden mɔriw la nin yɔrɔ la ko ne jiginra n bɛnkɛ denw de la manden keyitalakaw awɔ masala masadenw kɔni n ko masala masadenw a tulo t'a mɔmuso nɛnikan na Mali wahabiyaw bolo n ko a tulo t'a mɔmuso dɔgɔyakan na Mali wahabiyaw bolo manden keyitalakaw a tɛ bɔ a ka dimi bɔ bamananmuso la ban n ko a tɛ bɔ a ka dimi bɔ bamananmuso la Sogolon Kunba dimi ka a kan ka dɛmɛ bi ka dimi bɔ ara dɛ awɔ n ko a kan ka dɛmɛ bi ka dimi bɔ ara a ye kelen de to kelen min ye san ba yirikaw de kelen min bɛna san ba yirikaw de bange dugukolo nin sanfɛ yan balo dugukolo nin sanfɛ yan nɔ awɔ o de tɔgɔ ye ko Sonjata Sogolon ka Jata awɔ ko kuma n'a kɔrɔ don
ko makoro ku haketo ayi ko ambulo be makoro bulo na o ma karamo ko mari on do ni gote o adama ngoni yalumba akona ye klevosa kubi flafo kona ya farati flafo la akubi ba kelen de flo mali nin kono wa ka hera si ka hera kle ka hera fo ako ka tla ku sigi mali kono ka fo mali mande ko ka fo mali mande mori ko foite boara ni hera te awo surata bunu maliki dengu ngomunu yu yere damegata surata bunu maliki ma aya kinyani ga no ga fara mande moro kan de ngwa che ya kinyani ga no ga fara mande moro kan ama to nga ko fa sugula kana fo to bagele ni kema duru kala ko keita ko damne na mo kan sunjata le la ko o ko sunjata ko keita ya sorola de ko tienta o ko ya ma fo sunjata yere gwa keita ya fora sunjata e nga je ga ba be ba mana fili hola o ayo ngaloti ga yoro la kadaka minu mo ko akora ko tienta o ni fa tienta li de fonon godo amolo bango kene kara mo ko sira tele jo kele so kele ko yam fen juguni yam fen ma yanko juguni yanko ma ko ne mbede kam mo goto ko kadaka ko ni edenwo de nyana maya kono aw yelle mburu tiga minga wa ambulo hagili tigiti nyanso so lade ubi fado ni bado de nona olu fona bi fado ni bado nona ango siga mado mina ambulo amba mbono nona minu yantoya amiga minu norabla ne mi yera do ko jama kuliye kara mo kanti kelo la koy do tuma do kuno olu bi se ka do sini o ma se kelema mane jelu surata bunu maliki jelu aye tieni mi ngem mata bloko no aye ba kololo do la be kangu musata amoye o tese ka don onga kete ya fono mimba mulo amabo arabuta dilanjogo don o kete ya ni fono o sorola mina no tiere tun fora denetenu ni afo wahabiya det meso nga bobe gisi ga foko ko mandenga te nyedo tingila do ale ko mi mako arabukado nga sera shetane toko mayoro mina fabo otu abukad la ko mitu abude shetane sakwa shetane borika ala yere de bulo allah subhanahu wa ta'ala mais watra isgilime minka o ala de ka sendlane shetane ayadla madla ina ondo hono no goy masega duwa usoro mandenga kana yoromna bamanan kana yoromna tu fono nganga na shetane togoye kandira kame mbisega nyafo mali kono ka soro arabu tente kwa mai nine kara o magele nanzara kelela o benama arabu kelela ko kele ndoro ne no fe abefle ka wuli ka fa be ke manga chama yere ba kelela o ta kele kundo ngam jigala bede ka boli ka biri ay mbalma muso daga karamo lame karamo muro haydara na barake ngo ku lame karamo ta doko kuma mi ga boyoro mina kuma mi ga tayoro mina iga tamina kono na lode ka kisi iga nunga doni tamina kono na lode bina do flo karamo ko tiere la ni tise ka ke jini bogo ni fiye ni tasuma tigi chugo sera kadaka ukafili arabu tanya fotura antina jibuloro ukafili nazara tanya fotura antina jibula enga ukafili uera ka dukono ko uera pungo uera la halaya imana filoma ko doni era kana ka sa ka wele ko mable ko o de kamana gabe kan ona chugo doro ko iko me mai nu fle chugo ngabe andogoni andogoni mai tununa de onga ima tunu ko ta yoro jaka badaka imata arabula mali wahabia de itununa o kama ya darapo sabai kana do na nyabi jole na nake ngabo nyabi jole na ko mi angala fali go mai
nyen kale fasuni blonda la drapeau mi mi ka dai kana jalam mi ka dai kana ni maya klo dai da ko doro ka fina ko mai karsa de ye jala yere digo ko ka dai kana ni ma daba ka so ni muru anaka fini ka fo mako ne de kote asebe ka da de maka corona tigi oh anto yoro no fe bi andi fe ka kuma ka ngamai imanya ika kodombali yako imanya ika kalambali yako imanya ika yere don bali dese ko mai ina ni sigi de ka fen fo mande mi malo e mande kene ka de ay o mase o doni mase kala yere ma ko yi hala on kalambalu bi do kala ma ora mai he pu moria mai ko man nga de nde do do ngi ko malien de de nte tingi do ok ma mai neti bokolo do ande do bokolo ni do ni yefine ga do famona ta kete la kawke ah go kete la kaw olu mom sokoro ni do ba do mom so do tulo ma sama do bona oh sugulon kuma ke oh anga ba jenyi ngedi undo yaro nyawna anga ba ni jara la hawa ba ta nyanya fi ka bi fensi la ka bi wara min dale fleni tiramigi jugoro yaro kramo ni bi ibi se kuma o ba so ye arabu la ba ka simer ba hawa ne hadama wa ibi temeni mbela jerena kramo ngiri restaurant namuru nu denge ka blo kono ma si se so adisi ma blo ne be bagidade ngo blo me iraki de abe no iraki blo me de ramo dota to do yo be ti gero de ka bla be ambe ya damnare ni ate blo nan se mora kan target mai ube ngube mai iga arabu yu senu da mai iraki nyen kono kube iraki ke republique islamique na yu jaw kan mbo no na kele gana ka temeninga uka yamara yini melega uka faro ko tise mai adamina na ide ngonga korno du ko sobe mai matna ngala dama kula mai matna dama ko fayina halanga kele ganda men flabolo ni ati me amma ko bina sama ha o te sila me ataye o te krenya ataye obo do bi nye doni keneka no yesunyi awo anga korole fen fen amma ko bina sama adu temenaye karamo bi chamando atora nyebe nga on kala ndo ngoni yemindo o yesunyi atate sunyi de sunyi an fi mon be ma te utade nga amadla ko femita mene ibulo ko fe o fen nunde amadla ko ni do na dibira do mi ki bita do so yene ngore kono o fen nunde atundilana de ka demisanu njugodo u kabari ka ke baraka ka do no mabara munyu ni gele anana aflega ni munyu ka to ayere sabola de aba munyu jabu ya sedo ya halata bo rodo de to ko gele ya mai go mi 84 mballa kwa ko magina ni ta ko do nona o re morgut nu jonga dadila on nyanjo ko jidi dole ka do mi rokna mai kabable ko ni odo mai anga duwe arrondissement de même anga kabatla to ko pasteur André Koulibaly ma chama ma do mallade o pasteur André Koulibaly natungo bamana ma odo ku ka fo ka le fonon chira kala mo nantu ma fara ka ka fa yana ko chikara yana ka fa mo ko ngoma inde mai pai mai an yoye oh na mai an yɛrɛ ka siga don ko in na kosɛbɛ kosɛbɛ an ka denmisɛnninya kɔnɔ an ka wuli ka ɲɛɲinini dɔw kɛ ko dɔw la ka bɛn ɲɛfɔli dɔw ma a daminɛna o kuma ninnu na cogo dɔ la cogo wɛrɛ la caman b'an bolo o y'an y'a mɛn bala baako k'a y'a mɛn karisa la ye nka an yɛrɛ ye min y'an ɲɛna n'an bɛ se ka lakaleli daminɛ a daminɛna yɛrɛ mai o do ibu kan ma do kira tun bɛ Mali kunna 84 y'a sɔrɔ kira bɛ yen an b'a fɔ Mali yɛrɛ y'a ka indépendance ta ka kira to Mali la nka ka kiraya yɛrɛ yamaruya fo ka général yɛrɛ n'a ka maaw siran pewu o kɛra 84 de mai b'o kɔni kalama wa i ye b'o 84 kɛlɛ min na dɛ hali sɔn ka tiɲɛ fɔ mɔgɔ ye sinon kɛlɛ in tɛ ko fila ye koyi kira de tun kan ka kaba in doni ka na di Mali ma fu n'i y'a dɔrɔn ko diinɛ ko in ye diɲɛ ye
ngema girata yo keletono ke keletono o na o ye min fo ati se ka jalaki o kadaka tigiya fo to abulo ko arabu ke do ya sebe arabu muso do ya sebe hali sibeni fonon tu tai ito fonon kalama ko o aka tigiya yo de an karamo na ndogoni ka fe karamo so de koni na ko te de aka tigiya da be yo de onga mo ti digala o akwa ye min sebe ni o ye tigiya onga min bi se ka ye ka yira ke bulu maga alado ke tigiya yo a ngoni ko fonon te tigiya ita de kuma in frege rom na boye de mai suno beni ita de do iko me ni min fobi ni arabu de ni fuena ko mande ngat nda fuye kalama ant mi yiru de safe ya ant mi kuluwo de kono olu ya ansoro hage de da he kramo afo kulu ba mbemba o yere ka dugu kulu de ka jafa boro ka jara bu ya yere ma anga yimla ant na tani e o nganu ki ma kwante do o fonondo o imano la kale mande ko ne kam mande keita de min to e kam misiri la keita de yere wulu de min ba do ko sogolon joli o tumungise tobe ka marale o tumungise tobe ale joli kono halibi sogolon min mi ga fo sogolon min to be dieda o sogolo ko ka tumungise tobe dera ni sella mai ko fe kan kuma en to mai da kono ikera danga de ibora yere wolo ya kono keta ke kana sigara de nanga yin fi ne be min doro ne ma fonda ye kinyede wuli bali tambulo makiti tawdo nga kala mo iga kurane ka sege ko makiti nango fieta aho mande ndoni gelo biya mande ndofo dombo ko biya mande ma kala no biya mande ngaw awye mi manga ma koro da nango ka girini arabu ya min foye sojata kola keta kola mande njelu ye min fo mande mori ye min fo ngwa ye min so anga ma koro bulo o kan no ye kadaka antina ta yoroja aha sogolo ugo muso lujura to tindo yero o se mata so kono koni be ba do ko siraka be bonya do de ma de he suno te muso go dia he mata blo kono onga solo bamana muso do ate arabu ka ala do jetane arabu ka ala se tugume be mawdo nana furu mata blo mi ngono arabu ala beedi olu de be arabu ala ko sogolo marala mara cogo min kɔnɔna mande jeliw ni mande moro maakɔrɔw ye min fɔ aw bɛ dɔ kalama o la dɛ sogolo marala masa du kɔnɔ mara cogo min na sɔnkɛra ma minɛ ko a ka furu a furula minɛ awɔ denkɛ sɔnna ka fa ka kumakan bonya a y'a furu nka a furulen kɔ a y'a mara cogo min na o ɲɛfɔ man di dɛ o ka fɔ ma sa jongali kɔnɔ kuma taarɔ ko sogolo o gɛlɛya mɔ ani o gɛlɛya nɔfɛ a fana wulilen filɛ k'i jɔ a ka baw cɛra ye de koyi a ka solu la kɔni ngwa wulilen filɛ k'i jɔ a ka baw cɛra ye a ka solu la mayi i tɛ min kalama sogolo y'a bolo wuli awɔ a ko fɛnba tigi da fɛn kelen tigi caman bɛɛ y'i deli min se b'i deli ko la ani min tɛ se ye caman sɔn n tɛ deli cogo wɛrɛ dɔ i la dɛ n fana n'ale filɛ k'i deli hali n'a kɛra a jalama ye i tɛ fana n t'a di yan nɔ n t'a di yan geni ko den hali n'a kɛra kelen ye o diya koyi ni n taara ta caman tun daminɛna o tɛna ko n kɔ kelen di yan so jata m'i cun wa n ko sogolon ka jata m'i cun wa co olu nana min kama o y'a kɛ ka taa bɛɛ de ka boli ka belebele
o mai ne e na ne jo o mode onde nyana bi ka fo ko ai ku be ma nde do o do ne ko do o yere te kan wala ni dine kan de ko ni dine era tuma na jiye ko no ko maut nte kuma ko kuma nyo ya yere tinte ko dine na le ko fe danye sabra odla dine na le ko fe danye sinu odla yani ga dine na tiwa arabu we ku mandenga toro ala mina ko nyere bet mbola kamale amai o wa mai aw ma fina ando ko ni ga fe ko na ye kele fo nga bo ka do fa ye ngalote fo ka suko fo ka dugu jamai ko sunjata abasugulu aba bolo wuli domina sungum mari ngaba bolo wuli domina sungum mari abidama ka keleni ndo awo keleni ngabo do mama no to fo mai dugu kulen safe samai siyasi te dugu kulen safe atoko te mimbolo kabe iga don jugune ala halayama ibolo aw de bi wuli ankoro kunun sogoma samba kelen ni kɛmɛ naani so jɔlen ko fo k'a kɛ etaziw ye ka piramidiw jɔ ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ k'a ban ka maaya sinfoya sa ka sɔrɔ k'u sigi ka waati kɔnɔ k'u bɛna baara kɛ yanni bingalikɛlaw kana dugu karamɔgɔ e t'o kalama a ko la dɛ o de bɛ k'i da fɔ firawuna ninnu ma don o don i yɛrɛ ko minnu ma ko firawuna k'a sɔrɔ o kɔ don ne n'i ko firawuna n ka cɛ u t'u kɔ filɛ u t'a dɔn n k'u t'a dɔn bingalikɛlaw ka bingali tɔgɔ i komi arabu ta ko kafiri i bana n ta ma i ye n ka kafiri ye n bana i ta ma fana y'i ka kafiri a banna mais ninnu tɛ mɔgɔw tɔɔrɔ bilen aw tun bolo ko ninnu bɛ mɔgɔw jɛni fɔlɔ cogo min ka mɔgɔw wele ko kafiri mɔgɔw yɛlɛnn'o sanfɛ sisan o tɛ mɔgɔ si tɔɔrɔ bilen o tɛ kuma siyansi yɛrɛ tɛ kuma nin na bi diɲɛ dɔɔni kɛnɛ kan nka siyansi bɛ min na o ye yɛrɛ dɔn de ye mai e m'a dɔn k'i ye mandenkaw dɔgɔya sa n'i m'a dɔn k'i ye mandenkaw dɔgɔya sogolon y'i jɔ ka min deli o don sogolon tɛ ka kɔrɔ yɔrɔ dɔ k'a fɔ ko ale kaba bɛ yan nka a y'i jɔ ka min deli o y'a jaabi kɔni n ko y'a jaabi kɔni a ye min sɔrɔ i ɲɛ b'a nɔ la diɲɛ kɔnɔ kɔni i n'i bɔkolo cɛ i ka kira sera k'a nɔ ɲɔgɔnna kɛ ayi o y'a to a tɛ ka arabu ka ala dɔn a tɛ fɛn a jɛɲɔgɔn dɔ karamɔgɔ ka bilize fara ɲɔgɔn kan de génération en génération fo ka na se olu ma arabu y'u sen don an sen na u y'a bɔ suɲani bamurulama na k'a kɛ suɲani diinɛnama ye ka kanku musa ne o y'a cɛ ka taa d'u ma kanku musa ta don wa n ko kanku musa ta don wa o tɛ diinɛ dɔn sa o de bɛ k'a bila ka tulon k'a la quoi mai anw y'o ye anw y'o ye nka mai anw yɛrɛ ka siga don ko in na kosɛbɛ kosɛbɛ an ka denmisɛnninya kɔnɔ an ka wuli ka ɲɛɲinini dɔw kɛ ko dɔw la ka bɛn ɲɛfɔli dɔw ma a daminɛna o kuma ninnu na cogo dɔ la cogo wɛrɛ la caman b'an bolo o y'an y'a mɛn bala baako k'a y'a mɛn karisa la ye nka an yɛrɛ ye min y'an ɲɛ na n'an bɛ se ka lakaleli daminɛ a daminɛna yɛrɛ mai o don i kɔni b'a dɔn kira tun bɛ mali kunna 84 o y'a sɔrɔ kira bɛ yen an b'a fɔ mali yɛrɛ y'a ka indépendance ta ka kira to mali la nka ka kiraya yɛrɛ yamaruya fo ka général yɛrɛ n'a ka maaw siran pewu o kɛra 84 de mai b'o kɔni kalama wa i ye b'o 84 kɛlɛ min na dɛ a bɛ sɔn k'a tiɲɛ fɔ mɔgɔ ye sinon kɛlɛ in tɛ ko fila ye koyi kira de tun kan ka kaba in doni ka na di mali ma fu n'i y'a sɔrɔ ko diinɛ ko in ye diɲɛ ye nka e ma kira ta ye kɛlɛtɔnɔ kɛ kɛlɛtɔnɔ n'aw ye min fɔ aw tɛ se ka jalaki o ka d'a kan tigiya foyi t'aw bolo ko arabukɛ dɔ y'a sɛbɛn arabumuso dɔ y'a sɛbɛn hali sɛbɛnni fana t'u ta ye i t'o fana kalama koyi aw ka tigiya y'o de anw karamɔgɔ n'an dɔgɔnin ka fɛ karamɔgɔ so de kɔni a ko ten dɛ a ka tigiya daa bɛɛ y'o de ye nka mɔgɔ tɛ jigin a la o a ko a ye min sɛbɛnni o ye tigiya ye nka min bɛ se ka ye ka yira kɛ bolo maga a la don o tɛ tigiya ye wa n ko n'i k'o fana tɛ tigiya ye sa dɛ kuma in fereke yɔrɔ min na bɔ yen de ma ye sinon bɛɛ n'i ta de don i komi e ye nin min fɔ bi ni arabu de ye nin fɔ e ɲɛna
ko mandinga tunda foyi kalama ant mi yiru de safe ya ant mi kuluwo de kono olu ya ansoro hage de da he kalamo afa kulu ba mbe mba yere ka dugu kulu de ka ja fa boro ka jara bu ya yere ma anga yimla antuna tani o nganu fi ma kwante duwo kono ndo o imano la kale mande kone kam mande keita de min to ka misiri la keita de yere wulu de min ba do ko sugolon joli o tumungise tobe ka marale ju o tumungise tobe ale joli kono halibi sugolon min mi ka fo sugolon min to be dieda o sugolo ko kan tumungise tobe bera ni sella mai ko fe kan kuma en to mai da kono ikera danga de ibora yere wolo ya kono keita ke kana sigara de nanga nya fiye ne be min doro ne ma fonda ye kinye de wuli bali tambulo makiti tawdo nga karamo ika kurane ka sege ko makiti nango fieta aho mande ndoni gelo bia mande ndofo domba ko bia mande ma kala no bia mande ngaw awye mi manga ma koro da nango ka girini arabu ya mi foye sojata kola keita kola mande njelu ye min fo mande mori ye min fo ngwa ye min soro anga ma koro bulo o kan nori kadaka antina ta yoroja aha sogolo ugo muso ludura to tundo yaro o se mata so kono koni be ba do ko sira ka de bunya do de ma de he suno te muso go jan he mata bulo kono onga solo bamana muso do ate arabu ka ala do jetane arabu ka ala se tugume be mawda nana furu mata bulo mi ngono arabu ala baby ulu de be arabu ala ko sogolo marala mara chugo min konna mane yedu ni mande moro ma horo min fo o be do kala mo rale sogolo marala masaddu kono mara chugo min songera ma mena kwa ka furu la mena awo dinge sona ka faka kuma kan bonya ya furu o nga furu le kwa ya mara chugo min o mi fo mandi de o ga fo mata do ngali kono kuma taro ko sogolo o geleya mo ani o geleya no fe afuna wulile fleki jo aga baw cera ide ko aga sulula kono ngwa wulile fleki jo aga baw cera ye aga sulula mai ite mengalama sugolo ya bulo wuli ako femba tinginda sengele tigi chama bei deli nun semi deli gola ne men tise ye chama so nde deli to wora do la de mu fonon na le fleki deli halla kara ajjala mai ite fonon tadia no ntadia dini hodde hal na kara kele o dia ko nentarata chaman tunda mena na kongo telembia sonja mi chuwa ngo sogolo nga jata mi chuwa cho lunda na minga mo yake kata bere ga boli ka bire may antitanie yoro jam fo Liberia o kaja antina ni korowari ni be kaja mais nabina Libreville kuma mana en 91 ne de ka fina il se ka wuli ka nyeni fono 91 je peux te dire que il se ki bolo jo malien mogotana qui sont milliardaires en Libreville, pas des millionnaires et milliardaires. Nakramo ne la mi ga kuma yana ne ga bara fola ka Libreville cigarette trafic ferré de o cigarette trafic ferré ni Libreville kun fa kun ne ya be yala hadisa te burama ya nyefo yana o te ne re de ya be yala
nga mega fere la menga jatemina na nga jatemina na bo munga ne be ne fo do mina o ya soro futa fula abe fo mo ko ma ko futa fula Libreville kono hala abe fo butigi mi ma ko koroboro butigi o nyogona tu bolo Libreville kun fa ko Allah kale may ko ne de kote ate o tume bara o bara ke Libreville o e cafeteria fere de Carrefour lo buna yoro ni do ko cafeteria gabono te metola to mo be o monete ni pen wa yere be mi le bitiga ba o fo ko sa na do na do ara obi malo yere to ba ko no sa ngo kra on bo wati suno adamne malo tun to ba ko kramo may nit yame kambala megedo e million tambla ko atko ko na fo ko silama ko do kaye kanata koko kanata bako maliendo kwambala magedo na nasima toni binani jigi ko atko ko na fo ko silama ko do kaye mobility gido maliendo binino tabita maliendo ngora binino danen taw silama yalla on dale de binino ko silama yalla o yaanyere damani yonde ya kadaka olugo ko lo haya fulani ko lu dana folende la kwa awo awara wati na ko akirine ngana gere senda ngaka ko ka kera megu bere ko lu mase ko ko be ha ko nota de ni isera yorom no o nyafo ne fono gonda na yorom nan ta to mulo bana ko na kile ko nando ko ga sai minyo mugandi malien do kala malo ye misiri ban fo ka jago kun soro doro ka suro anga sugu kono wati de la do kele na sima mi go be misiri mba fo ka to fere abe malien kama le usigi mai ne de be ga sunina ntebi do ne parce que to kunu mo o yon dada mena kuma yero ke ntebi do ne o misiri don temena juma do fe o misiri kele mbe war min la do flaw ka bilize kono bama ko misiri ba fla ni kwotun taso mai Allah kale kono de kote misiri kele a misiri kele at me war min la do futa flaw ku Libreville kadaka o ya soro misiri fla do de be na meta seli so anga ta seli mosque asande la o do me palais de kerefe ma te gire gira wache donga che pare garde ko ru vigile do dongo do buka do kuro mu mise go bale ku ka bongo kuro andala e ngache o onke go mo nganga che mbora fando mi hono mi we wa da misiri wa bia ga ke guna arabu ya ka chido cheo oluga misiri ninga dogo be sunguru ba sofla ni wanje o misiri fangele o be sedi sira de ka bona be ga sedi sira ni ka aba kodo Libreville gare routière de là à 200 mètres de gare routière. Bon, et puis quoi tu dis ne font do quoi mobile veranda me se ga suru mo ka e o e kele hala go gara ni mo mi hono yitu ga ke na ko mobile de ha kenye aga kuma be se ga mena tribunal la ga te donc alamamit na dora fo ko ala kitira la ne bora fa ni ba ko ka tanga wani ni kata sa e ga kura ngate o fono yoro tali mo so mne mo fe ni mata jona sira kan jodi o on te sola kuna na mfrege o flota ngone ngara e ba kama le bisi ni kama nanda tu doro boli kati ma ko yana bo ne ko mbo ke juma mi ba ka te yere ni min ibe min da ala mo da mai ka te yere ya de flota ma ala me ha kana mo mai ana na boy ana na Luanda ya ne bi jamana me kono be Luanda ndiya samwa ne ko mai akaba ko bera bilebile biare awo igi se mbara pew kana baroke mo ko ne de kote de kana fuyere nga mai do bi ga nyeni ni fora kinye ko ikani daji tun ngolo la ibaro misiri mi nga bo Luanda misiri be aje ibaro jonya joa ibaro jonya joa hire ga ve kafiri yanja mana digi kafiri de ajo misiri mi ga bo yanja misiri be yanja mana digi kafiri de ajo ayajo ga di joma ayajo jonga la yini kono o de to ko maître alum lendembe mai bado ko dona mani tigi ga loje ba famu awo ko mauti nyugo yinga hagilu be kuma maître alum lendembe tinyo ke ka be muma ale na balma communauté
Africains ga se ka ɲɔgɔn ye yan kɛrɛnkɛrɛnnenya a n'a balima maliyɛnw ka se ka ɲɔgɔn ye ka Mali yɛrɛ lahalayaw hali ni y'a sɔrɔ ko y'a sɔrɔ politiki ko tun b'a kɔrɔ kɔfɛ k'a fɔ k'a tun bɛ fɛ ka jamako ɲɛɲini kɔfɛ an kɔni t'o dɔn mais a kɔni tun y'a lawuli da ni communauté maliyɛn ka se ka ɲɔgɔn ye o y'a dɔn ni kɛnɛkanda ye o ye laɲini kɛ ko ka misiri jɔ misiri jɔra k'a ban Dagabana misiri maître Alim Blende bɛ taalen t'an fa ninnu fara ɲɔgɔn kan wa an ka maakɔrɔw bɛ yɔrɔ min na ko maliyɛnw ko a ye alimami ɲini a k'a bila misiri la ne de ko jamanatigi k'a jɔ an ka to ka fɛrɛ ka ɲɔgɔn ye ka lahalayaw falen ɲɔgɔn na kamalen u y'a ɲagami u ni ɲɔgɔn cɛ u ye mɔden bolo ban ka mɔmuso bolo ban ka mɔkɛ bolo ban ka cɛw ka Mali yɛrɛ ban pewu mɔkɛ ma sɔrɔ Mali la mɔkɛ ma sɔrɔ Guinée mɔkɛ ma sɔrɔ yɔrɔ si fo Gambie awɔ mɔkɛ in taara sɔrɔ Gambie de ka alimamiya d'o ma maliyɛn kɔni bɛ girin ka digi la dɔrɔn an ka Ala don Ala min ye nin se d'anw ma jamana in kɔnɔ yan nɔ an kun kɔrɔtalen don an wasalen don n'o Ala ye hali n'o Ala y'an kun ci k'an dafara Ala an b'i ka bilara ya koyi maliyɛn birilen don Ala kɔfɛ tuma min na jaa Saudiya bɛ o misiri entretien Saudiya bɛ dala 35,000 de bila ka na kalo o kalo ko kana di misiri la ko k'u bolo ma dɛmɛ n'a ye san 10 ni kɔ caman tɛmɛnen fo san 20 yɛrɛ tɛmɛnen dɛ maliyɛnw de nana bɔ a kalama k'a fɔ ja wariko bɛ ko in na dɛ e yɛrɛ b'an ka maa ninnu dɔn Baba Moro kama denmisɛn ninnu girinbatɔ donna misiri kɔnɔ a ma bɛn yan gouvernement ye misiri in datugu ka waati jan k'a ko la nka hali sini Gambien ko n'i y'u dabɔtɔ misiri alimamiya la an ka cɛ f'u sugo kɛnɛ kan yan n ko kɛnɛ kan yan karamɔgɔ ma kɛ baasi ye o misiri kɔnɔ kɔfɛ misiri belebele 2 min bɛ jamana nin kɔnɔ ko ni bi tɛ o fana ye fulaw ka misiri de ye tellement que o ma da hali arabuya ma dɛ fulaw fana nan'u wasan n'a ye a bɛ taa seli ka cɛ u b'u ka ko bɛɛ fɔ fulakan de la a diyara i ye i b'a mɛn a ma diya i ye tant pis u m'i wele n'i ma bɛn i ma t'i ta jɔ karamɔgɔ Mayi o fulaw y'a ɲagami jamana nin kɔnɔ yan nɔ ni mun ye o diinɛ in don ka maliyɛn kun birilen to komi Libreville ye min f'i ye o misiri kelen nin nɔfɛ fulaw ye relation sɔrɔ n ka cɛ ka papiyew sɔrɔ fan bɛɛ k'u ka condition nɔgɔya parce que a kɛra sababu ye f'u ni jamanatigi commencera ka ɲɔgɔn ye wa an nana yan o nana o kelen de lamagaya u ye misiri minnu jɔ Mayi don tɛmɛnen y'a dannen 2003 2004 2005 fula ko o misiri 2 na a misiri kelen o kelen seli don kelen fɛ a tun bɛ min sɔrɔ k'a bila u kun Mayi ni kuma diyara ne na n b'a fɔ Bamako misiri 2000 de kɔ a t'a sɔrɔ kalo kɔnɔ ka d'a kan don tɛmɛna seli don kelen fɛ o misiri tun bɛ se ka $50,000 fara ɲɔgɔn kan k'a sɔrɔ dollar bɛ 700 francs na i k'a ta i k'a lajɛ o tun bɛ se ka $50,000 fara ɲɔgɔn kan multiplié par 700 Mayi Bamako misiri bɛɛ lajɛlen a bila bɔrɔ kɔnɔ a di Ala ma Zumana ta bɔra i ka Lasina ka Sunjata bɔra min bɛ to ko a ka jate n'a y'a bɛɛ jate k'a fara ɲɔgɔn kan Bamako misiri 2000 bɛɛ t'a sɔrɔ kalo kɔnɔ ne t'a fɔ ko juma kelen dɛ kalo yɛrɛ bɛɛ a t'a sɔrɔ n'i ma sɔn ma bɔ i k'o fɔ autorité ɲɛna k'a b'o sɔrɔ ko an karamɔgɔ ka fɛn lɛlɛnti a ko i da bɛ diɲɛ kuma bɛɛ la i da faralen don i tɔ la i k'a fɔ autorité ɲɛna k'i b'i yɛrɛ waso ye k'a ka sɔrɔta bɛ 1,100,000 bɔ n'a m'o taxi sarali daminɛ sini i k'i sibiri sumana i k'o fɔ man dɛ ka d'a kan aw ɲɛ b'a ka nin ko ninnu na an ka kɛ a mɛntɔ tɛ an bɛna an bolo jan an ka taxiw nɔfɛ a bolo a tɛ kɛlɛ dɛ maa si t'a kɛlɛ kɛ a ye min sɔrɔ a sami n'a wa a t'a n'a sera ninnu a tɛ kɛlɛ a den tɛ kɛlɛ a bɔnna tɛ kɛlɛ a nɔfɛ nka bolo de bɛ tila ka jan nɔfɛ quoi ni bolo dun jana tiɲɛ nɔfɛ komi bolo jana tɔw ta tiɲɛ nɔfɛ cogo min na ni aw tɛ dɔ wɛrɛ dɔn nin kɔ karamɔgɔ balo cogo bɛna gɛlɛya ka diɲɛ taara ka nin to de a balo cogo de bɛna gɛlɛya diɲɛ dɔɔnin kɛnɛ kan nin tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ foyi Mayi an ko a ma n ko mɔgɔw weleli kafiri n ko chance tɛ kuma nin na Manden dugukolo kan nin ka ɲi fɔbagaw ye bilen an ma se ka kuma in faamu nka a yɛrɛ bolo n'an yɛlɛla arabu ka tɔn sigilen ka Marɔku
ni ye ton sigi Afrique ko ɲɛmɔgɔya de Marocain kɔni ma yaro o ko fana d'Afrique le do Facebook oh eni ɲɔgɔnna i yɛrɛ ko mɔgɔw kan k'u yɛrɛ wele k'u kan ka ko fɔ n'i y'a sɔrɔ u taa wele kɛ min ye u b'aw ɲɔgɔnnaw de dilan k'a bila faso kɔnɔ ten faden sagoya la dɔrɔn diɲɛ kɔnɔ hali a t'a dɔn a bɛ ka baara kɛ maa min ye o kama an ko i bɛ min kɛ kuranɛ ɲini ka dɔ la mayi Mali faamaw ye jala min da ye ka na k'i ka taa jala in dabaga ɲini k'a dɔn min y'a da o t'a dɔn dɛ o bilala k'o k'a da de jɔn y'o bila jɔn fana y'o bila fo ka taa se jala in yɛrɛ bɔra maa min bolo mayi o de ɲini k'a dɔn a nafa ka bon i ka bɛn ni kuranɛ ye mayi fililen don kojugu mayi an tɛ nɛgɛ an tɛ janfa i fililen don nka i ma taa yɔrɔ jan ni so sera yɛrɛli la i bɛ sɔn ka segin so mayi a jogo b'i fana na kelen ni fila dɔrɔn a ye denmisɛnninw sama ka na n b'u cɛ ta an b'a dɔn hali n'u ye Hayidara an kɔrɔkɛ cɛ di e ma i bɛ sɔn ka busa da o n dalen b'o la o siga tɛ na cogo min na wa n yɛrɛ ta siga tɛ na ko nka mayi tiɲɛtabaliw bɛ Mali la bi dɛ i kana siga olu fana na fiyewu aw b'a ye minɛn min kɔnɔ aw yɛrɛ y'a dɔn pewu k'a bɔra ka ban nin tɛ se ka minɛ bilen koyi n'i ye arabu sen donnen sen nata la n'i ye arabu ka wari nalen sen nata la n'i ye nansaraw ka wari nalen sen nata la nin kelen taara ka dan kɛ dɛ mayi o de tɔgɔ ye ko dugutigi i yɛrɛ ka fɛ ko yirigurun bato a tɛ bɔ a ka bato kɔnɔ kumaden ɲɛfɔ ka ɲa a ye ka bɔ e yɛrɛ mayi sa bato kumaden mun de kan don anw fɛ Manden an kɔni ka ɲinini y'a ye ko arabu kan tɛ bato kumaden wa an ye karamɔgɔ 1500 ɲininka o la o jɔr'o la so o tɛ aw ka bɔ sa a k'o de ɲɛfɔ quoi ni min b'a mago ɲa yɔrɔ min o ye ɲuman ye n'a t'aw mago ɲa yɔrɔ min na o ye juguman ye ko kelen kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ nka a kan ka bɛn kuma ni jɛnya kama aw ka ala yɛrɛ filila a yɛrɛ ka danfɛnw na o janko ka taa se ko maanifin fililen ma o kama fili in b'a bolo kojugu ye a yɛrɛ de fɔlɔ y'a kɛ koyi n ko fili in y'a bolo kojugu ye wa a yɛrɛ de fɔlɔ y'a kɛ dɛ mayi an t'o yirila kuranɛ kɔnɔ an ka taa so n ko an t'o yirila kuranɛ kɔnɔ an ka taa so Mariyama den sɔrɔ don ko don i bɛ fɛn yɔrɔ dɔn n'i b'a yɔrɔ dɔ kɛ e ka t'o lajɛ a ye den sɔrɔ cogo min an tɛna taa n'i y'o nɔfɛ den kumana bamanan finingolo la an tɛna taa n'i ye nin si nɔfɛ nka ala ye kuma dɔ fɔ o yɔrɔ in na o kuma in ɲɛɲinini Mayi Watara an taara an jɔ o tiɲɛ kɛnɛ kan foyi t'o ni maloya tɛ wahabiya ni wahantanko t'o dɛ a bɛɛ b'o tiɲɛ dɔn a ko Haruna dɔgɔmuso Mariyama i fa ma kɛ tan i ba ma don tan karamɔgɔ Mariyama nabi yɛrɛ Isa ba a nɔfɛ taamaba wɛrɛw bɛ diɲɛ kɔnɔ min t'olu ye maa mana fɛn dɔ bama ɲɛ kɔrɔ ka tɛmɛ nɛni kan a na kɛ n'i bɛ sigi ji kɔnɔ dɛ olu de ko olu b'u ka Isa min dɔn o ba Mariyama min dɔn k'o de kɔrɔkɛ tun tɛ yen o balimakɛ tun tɛ yen min de tɔgɔ tun ye ko Haruna a ma sɔrɔ a ka boloci kan kuma dɔ la dɔw ko ko diinɛ balimaya dɔn ayiwa n ko nin tɛ baasi ye nka dɔnni yɛrɛ kɛnɛ kan Mayi anw ko k'i b'a sɔrɔ fɔbaa de ɲinɛnen don ka d'a kan Musa dɔgɔkɛ Haruna olu jɔmuso de tɔgɔ tun ye ko Mariyama o Haruna n'o Mariyama o ni Isa ba Mariyama olu ka kumaw jɛnyana ɲɔgɔn na dɛ i m'a ye ko kuma mana jɛnya kotigi yɛrɛ bɛ feere k'a la ni maa wɛrɛ feerekɔrɔ la ka n'o kɛlɛ o kama sa Mayi nka e ko don min na i bɛ ka nin janfantiw de kɔnɔ nin tubabu wariminɛna ninnu de kɔnɔ ni arabu kululu dunna ninnu de kɔnɔ Bamakɔ anw ka dɔgɔnin ma n k'a ye ŋaɲa ta n k'i ye ŋaɲa ta fa wulili ɲa ka ban i bɛ ka ninnu de kɔnɔ
no ando agila ngi bi kilo ngala jebi se kada o mai iye chefare ngi o do de o jala ni ne dari kana hoy ki gi nyesi chakor do en do yali de marsew ane wahabiya mi yana nano lutlara arabu wahabiya no yade eto yede e mali wahabiya de ane arabu wahabiya de yana minu mita mine arabu fe minu me tubabu ta transférer ka taa arabu fe ka taa ko ka je ka kɛ wari ɲuman ye k'i kunda n'a ye faso kan an'olu de bɛ ɲɔgɔn na ka d'a kan aw ɲɛ b'a ka nin ko ninnu na an ka kɛ a mɛtɔ tɛ an bɛna an bolo jan an ka taxiw nɔfɛ a bolo a tɛ kɛlɛ dɛ maa si t'a kɛlɛ k'a ye min sɔrɔ a sami n'a wa a t'a n'a sera ninnu a tɛ kɛlɛ a den tɛ kɛlɛ a bɔnna tɛ kɛlɛ a nɔfɛ nka bolo de bɛ tila ka jan nɔfɛ quoi ni bolo dun jana tiɲɛ nɔfɛ komi bolo jana tɔw ta tiɲɛ nɔfɛ cogo min na ni aw tɛ dɔ wɛrɛ dɔn nin kɔ ka aw balo cogo min na gɛlɛya ka diɲɛ taara ka nin to de a balo cogo de bɛna gɛlɛya diɲɛ dɔɔnin kɛnɛ kan nin tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ foyi foyi mayi an ko a ma n ko mɔgɔw weleli kafiri n ko chance tɛ kuma nin na manden dugukolo kan nin ka ɲi fɔbagaw ye bilen an ma se ka kuma in faamu nka a yɛrɛ bolo n'an yɛlɛla arabu ka tɔn sigilen ka marɔku n'i ye tɔn sigi afiriki ko ɲɛmɔgɔya de marɔkɛnw kɔni ma ya dɔn o ko fana da feerekelen don sosibugu mɔgɔw e n'i ɲɔgɔnna i yɛrɛ ko maaw kan k'u yɛrɛ wele k'u kan ka ko fɔ n'i y'a sɔrɔ u bɛ taa wele kɛ min ye u b'aw ɲɔgɔnnaw de dilan k'a bila faso kɔnɔ ten faden sagoya la dɔrɔn diɲɛ kɔnɔ hali a t'a dɔn a bɛ ka baara kɛ maa min ye o kama an ko i bɛ min kɛ kuranɛ ɲini ka dɔ la mayi mali faamaw ye jala min da ye ka na k'i ka taa jala in dabaga ɲini k'a dɔn min y'a da o t'a dɔn dɛ o bilala k'o k'a da de jɔn y'o bila jɔn fana y'o bila fo ka taa se jala in yɛrɛ bɔra maa min bolo mayi o de ɲini k'a dɔn a nafa ka bon i ka bin ni kuranɛ ye mayi fililen don kojugu mayi an tɛ nɛgɛ an tɛ janfa i fililen don nka i ma taa yɔrɔ jan ni so sera yɛrɛli la i bɛ sɔn ka segin so mayi a jogo b'i fana na kelen ni fila dɔrɔn a ye denmisɛnninw sama ka na n b'u cɛ ta an b'a dɔn hali n'u ye hayidara an kɔrɔkɛ cɛ de ye ma i bɛ sɔn ka busa da o n dalen b'o la wa siga tɛ n na cogo min na wa n yɛrɛ ta siga tɛ n na koyi nka mayi cɛtabaliw bɛ mali la bi dɛ i kana siga olu fana na fewu aw b'a ye minɛn min kɔnɔ aw yɛrɛ y'a dɔn pewu k'a bɔra ka ban nin tɛ se ka minɛ bilen koyi n'i ye arabu sen nalen sen natara n'i ye arabu ka wari nalen sen natara n'i ye nansaraw ka wari nalen sen natara nin kelen taara ka dan kɛ dɛ mayi o de tɔgɔ ye ko dugutigi i yɛrɛ ka fɛn ko yirigurun bato a tɛ bɔ a ka bato kɔnɔ kumaden ɲɛfɔ ka ɲa a ye ka bɔ e yɛrɛ mayi sa bato kumaden mun de kan don anw fɛ manden an kɔni ka ɲinini y'a ye ko arabu kan tɛ bato kumaden wa an ye karamɔgɔ 1500 ɲininka o la o jɔr'o la so o tɛ aw ka bɔ sa a k'o de ɲɛfɔ quoi ni min b'a mago ɲa yɔrɔ min o ye ɲuman ye n'a t'aw mago ɲa yɔrɔ min na o ye juguman ye ko kelen kɔnɔna na o bɛ se ka bɛn nka a kan ka bɛn n ko a kan ka bɛn kuma ni jɛnya kama aw ka ala yɛrɛ filila a yɛrɛ ka danfɛnw na o janko ka taa se ko maanifin fililen ma o kama fili in b'a bolo kojugu ye a yɛrɛ de fɔlɔ y'a kɛ koyi n ko fili in y'a bolo kojugu ye wa a yɛrɛ de fɔlɔ y'a kɛ dɛ mayi an t'o yirila kuranɛ kɔnɔ an ka taa so n ko an t'o yirila kuranɛ kɔnɔ an ka taa so mariyama den sɔrɔ don ko don i bɛ fɛn yɔrɔ dɔn n'i b'a yɔrɔ dɔ kɛ e ka t'o lajɛ a ye den sɔrɔ cogo min an tɛna taa n'i y'o nɔfɛ den kumana bamananfiningolo la an tɛna taa n'i ye nin ci nɔfɛ nka ala ye kuma dɔ fɔ o yɔrɔ in na o kuma in ɲɛɲinini mayi watara an taara an jɔ o tiɲɛ kɛnɛ kan foyi t'o ni maloya tɛ wahabiya ni wahantan ko t'o la dɛ a bɛɛ b'o tiɲɛ dɔn a ko
ko haruna dɔgɔmuso mariyama i fa ma kɛ ta i ba ma don ta karamɔgɔ mariyama nabi yɛrɛ isa ba a nɔfɛ taamaba wɛrɛw bɛ diɲɛ kɔnɔ min t'olu ye tuma a mana fɛn dɔ bama ɲɛ kɔrɔ ka tɛmɛ ne min kan ye a na kɛ n'i bɛ sigi kɔnɔ dɛ olu de ko olu b'u ka isa min dɔn o ba mariyama min dɔn k'o de kɔrɔkɛ tun tɛ yen o balimakɛ tun tɛ yen min bɛ tɔgɔ tun ye ko haruna a ma sɔrɔ a ka boloci kan kuma dɔ la dɔw ko diinɛ balimaya dɔn ayiwa n ko nin tɛ baasi ye nka dɔnni yɛrɛ yɛrɛ kɛnɛ kan ma ye awɔ anw ko k'i b'a sɔrɔ fɔbaa de ɲinɛnen don ka d'a kan musa dɔgɔkɛ haruna olu jɔmuso de tora tun ye ko mariyama o haruna n'o mariyama o ni isa ba mariyama olu ka kumaw jɛnyana ɲɔgɔn na dɛ i m'a ye ko kuma mana jɛnya kotigi yɛrɛ bɛ feere ra ni maa wɛrɛ feerekɔrɔ la ka n'o kɛlɛ o kama sa ma ye nka e ko don min na i bɛ ka nin janfantiw de kɔnɔ nin tubabu wariminɛna ninnu de kɔnɔ ni arabu kululu dunna ninnu de kɔnɔ bamakɔ anw ka dɔgɔnin ma n k'a ye ŋaɲa ta awɔ n k'i ye ŋaɲa ta fa wulila ka ban i bɛ ka ninnu de kɔnɔ an tun hakili la k'i bɛ tulonkɛ lajɛ i b'i sɛbɛ de la ma ɲi i ye cɛfarinya min k'o don dɛ o jalanin de dara i kana koyi k'i k'i ɲɛsi cɛkɔrɔba dɔ in dɔgɔyali de ma fewu ani wahabiyaw bɛ ɲɔgɔn na n'a n'olu tilara arabu wahabiya ninnu yari e t'o ye dɛ e ye mali wahabiya de ye ani arabu wahabiyaw de bɛ ɲɔgɔn na minnu bɛ taa minɛ arabuw fɛ yen minnu bɛ tubabuw ta transféré ka taa arabuw fɛ yen ka taa ko ka jɛ k'a kɛ wari ɲuman ye k'i kunda n'a ye faso kan a n'olu de bɛ ɲɔgɔn na ayi mayi o tɛ hadisa ye dɛ o ma kɛ miyankala o ma kɛ mɔgɔta o kɛra bamakɔ bɛɛ lajɛlen sigilen wa ɲɛna a kuma yɛrɛ ma jɛnya wa an kalanna ko t'o la an kalanbaliya ko t'o la awɔ i yɛrɛ ka a ka tɔn ɲɛmɔgɔba kɛ amadu n ka baba a taara i kunfa min na saudiya ka na faransi ka wari don dɛ n ko a bɛ k'a bila a ka faransi min nɛni faransi ka wari don dɛ awɔ bila kɛra ka i bɛ ka gɛn worosɔngɔ min dira a ko la o de don mais amadu n ka baba ka kekun ne bɛnkɛ denw tɛ filaw a b'a dɔn n'a y'a bɔ faransi k'i kunda n'a ye mali kan ka cɛ ni mɛlɛkɛw m'a ye jinɛw b'a ye a ko bɔn mɛlɛkɛ tɛ min ye jinɛ tɛ min ye o don ne ye diinɛ kama kɔrɔ o bɛ kɛ ko sanga wulilen kura ye a y'a di dɔw ma o kan kunbɛn n'a ye saudiya n ka dɔ bɔ a la k'o di saudiyaw ma n tɛna min ɲɔgɔnna di mali karamɔgɔw ma n b'o di saudiyaw ma k'a fɔ a ye nin minɛ a ka nin dungo ye nka a ka n bolokɔrɔ ta an ka jɛ ka fɛn dun ɲɔgɔn fɛ an ka jɛ ka fɛn dun ɲɔgɔn fɛ ne fana b'an ka jamana de kɔnɔ ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ ka diinɛ in dɛmɛ tubabuw de n sɔn wari n'a y'a ko ye u y'a dɛmɛ k'a ko a jɛra pewu a nana n'a ye an ka baga ma de k'a kana n'a ɲiyɔrɔ ye a ko habara k'a dira a ma bolo ni bolo ye komi wurudu dira Sɛki Amadu Tijani ma bolo ni bolo cogo min na o hamadu n ka baba n'ale y'a bɔ sen na dɔrɔn a bɛ taa n'a ye kun de la o kuma min o ɲɛɲini kosɛbɛ u ma senko kɛlɛ kan n'u bann'o na kungo kɛlɛ de fana bɛna wuli o ka jugu dɛ hamadu n ka ba ma ɲi n ko hamadu n ka ba ma ɲi a ye tubabuw ta minɛ ka taa ko arabuw fɛ yen k'i kunda n'a ye mali kan kab'a ko arabuw y'a di maliyɛn taar'u jɔ tile la k'a kunbɛn ka tɛgɛrɛ fɔ a ye k'i halala dɔn a nan'i sigi a ka so i ko sɔrɔ ka jan kuma ayiwa an ka ba ko k'a ma k'e ko fɔlɔ e ko k'a to ten mali ne don ni ɲɔ danna anw ɲɛna yan de k'a kɔrɔsiɲɛ anw ɲɛna yan k'a kɔrɔbaya anw ɲɛna yan o ɲɔ tigɛ don i tɛ se k'a fɔ anw ɲɛna cogo si la k'o ye kaba ye amadu n ka baba manamanakan dabila mali in don i ye min sɔrɔ o dun ka marisew bɛ na marise kura nana bin ok mayi an ka yirila k'i ma kalan i tɛ ko dɔn a lɔjɛ nin kɔnɔ bani nk'i k'a lɔjɛ nin kɔnɔ ninnu bɛ tubabuw bolo classement de la i b'a dɔn i t'o kɔnɔ fɔlɔ dɛ mali ta i t'o kɔnɔ u ye maa 5 min ta ɲinɛ i t'o kɔnɔ n'i bɛ fɛ ka ko dɔn n'i bɛ fɛ ka kɛ ko dɔnna ye i gɛlɛya i ka don classement in kɔnɔ n'i donn'o ma kɔnɔ don o don cikan kuraw bɛ se i ma ka bɔ sira dɔ fɛ mayi a bɛ daminɛ o yɔrɔ ninnu de la o de y'a dondaw ye quoi i ye mali ka classement ye
nama o ye umaru murutigi de do nona o ye de do umaru murutigi nona e yɛrɛ b'i ka ko nuna television tɛ bolo o de ye umaru murutigi ni sualakaw ka dagamana de don o tɛmɛ kan e ta in bɛɛ 115 na haya fɔlɔ in sa wala ya internet lamai min dilanna kora e tɛ min kalama anw b'a dɔn i ka ɲinini ma se min ma n'an k'o dɔ f'i ye an ka taa so mai i ka kira taara wari min minɛ k'a y'a minɛ saudiya nansaraw ka wari dilen don i bɛ ka minɛ sira don o ɲɔgɔnnaw dunna mali la ka tɛmɛ koyi awɔ yanni k'ale nati siyɛnni kan ko maaw y'o ɲɔgɔnnaw de dun ka tɛmɛ ale taara ta minɛ ka tɔw bɛɛ sen bɔra kɛnɛkan da an b'a sɔrɔ a ye dɔɔnin d'i ma ka d'a kan ɲin'a sigilen kɔsa in na fo k'a kun dun ɲɔgɔn na nka mai aw tɛ min kalama o wariko la o wari dira ale ma mɛ ale fana bɛna nɛgɛ ka wari in bɛɛ minɛ ale la ka marise kura wɛrɛ yira a la tugun ko min ka bon n'o wari in ɲɔgɔnna ta ye n ko jinɛmɔriya de don na o y'a minɛ a la k'a ban tuma min na nansaraw bɛ fɛ ka baara min kɛ mali la wari in bɛ tila ka don o de da fɛ ka sɔrɔ ka yɔrɔ dɔ yira a la ko n'u tilara k'u bɛ taa sigi yen karamɔgɔ a b'o don o da fɛ n'i m'i kɔlɔsi yan n ko n'i m'i kɔlɔsi i kana sigara fiyewu i n'o ni pala bɛ bɛn Bamakɔ don dɔ kana sigara fiyewu a kɔnɔ ka don dɛ donjankow de don karamɔgɔ ma kuma kana jɛnya kama an bɛna kɛnɛ da an karamɔgɔ ma débat face à face religieux sigida gale don i yɛrɛ b'a yɛrɛma waso la Bamakɔ ye ko maa ma deli k'i wele débat la ko u bɛ nin bɛɛ la maa m'i wele maa in t'i nɛgɛn t'i janfa dɔgɔnin de ye to i ka minibar in kɔfɛ falikɛ kɔrɔkule na dɛ i b'i fɛ k'i sen don min na n'i nana débat la e ka taa tɔ ninnu ɲininka bana a jaabi fɔlɔ ni filananw ni wasolonkaw ka fɔtɔmaloden sigilen ninnu o n'a tɔ e k'olu ɲininka bana k'an fa fana ɲininka yakuba duguro olu b'a ɲɛdɔn kana na yɛrɛ kan min b'i da o tɛ kɔ tigɛ a ma i kana siga wɛrɛ fɛ o kan min b'i da o tɛ kɔ tigɛ a cogo si la sami na waa tan na mɛ an bɛna min fɔra ɲɛna a bilalen bɛ kɛlɛ la caman bɛ girinkajɔ la a t'a ɲɛdɔn nka anw b'a dɔn aw ɲɛmɔgɔ ninnu b'a ɲɛdɔn olu b'a dɔn ala ko tɛ diinɛ ko tɛ paga tɛ dugukolo in sanfɛ fo kɛlɛ tɔnɔ nafolo nɔfɛ kɛlɛ nka a bɛ don diinɛ de kɔrɔ ka n'a d'u ma aw minnu fana y'u dɔgɔninw ye n'u y'a dɔn aw minnu kun bɛ bɔrɔ kɔnɔ u b'o tɔ tin di yen nɔ ka dɔ d'a ma k'a y'a balo aw fana b'a fɔ ala de ye masa ye n tun t'a dɔn n bɛ kɛ mobilitigi ye ni diinɛ in tɛ i bɛ ka kuma minnu bɔ i da o bɛ ka mɔgɔ min ɲɛ o ye o sara de bɛ ka d'i ma kɛ a bɛ ka faso tigɛ ka d'u ma a bɛ ka faso bilalen min kɛ u sago la u bɛ k'o sara de d'i ma o mobilibaw girin mais i b'i bɔ n'o su de kan k'a girin ten kana siga o fana ma dɛ ma o kɛnɛkan dɔɔnin fɔlɔ filɛ e k'i sigilen bɛ Bamakɔ ka maa minnu kɔnɔ Kufa ka maaw Kufa ni aw karamɔgɔkɛ Bamakɔ ka cɛ min b'u cɛ a t'a dɔn a dogolen don Mali karamɔgɔ jumɛn na Kufa n'a karamɔgɔ de ka baba cɛ jɔnw bɛ yen min t'a dɔn Kufa bɛ ka min da faso kan a bɛɛ ɲɛ b'a tiɲɛ kɔnɔ a bɛɛ b'a dɔn a tɛ se ka jalaki o kalifa 14 ye nin kɛ sa n'i ko k'a banna kabi diinɛ ban don kalifa 14 fana y'a kɛ olu bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na sa i b'olu de ɲininkali kɛ kan ani Bakari n'a sɔgɔbaga muru la olu bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na dɛ i b'olu de ɲininkali kɛ ale kunba tigɛba ka bɔ a k'a da la a denw kunba tigɛba Fatumata kunba tigɛba o bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na i bɛ se k'olu ɲininkali kɛ olu tɛ baasi ye nka i kana fɔ ko anw bɛnbaw bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na an ka kɛ k'i ka malobaliya kun bɔ an da la i y'a faamu arabuya ye tiɲɛ ye arabukanu ye tiɲɛ ye bɛnba dɔgɔya o ye arabu-baliya ye n'a tɛ maa si tɛ k'a kɛ diɲɛ kɔnɔ bilen maa si tɛ k'i bɛnba dɔgɔya ka di maa si bɛnba ma bilen o banna pewu n'a kɔni kodɔnbali hakilina tɛ dugukolo in sanfɛ 1 ni 2 Firawuna y'a dɔn ka Firawuna y'a bɔtɔ tuma min na diɲɛ dɔnnikɛlaw bɛ ka balimaya sira ɲini ni Firawunaw cɛ o ye aw ta ka saba waati ye Firawunaw nɔfɛ
yani doni fu na siro dana kakasa mande du woloka ni ya fo dabe farao ay e kana sigora juti ko to raso ni ya fo dabe fara sadi abi ba bi de e ra mai ka fe e ga juma kutuba jole e ga premier aradu mo ko do ko singa wuli ko wa mai bi temene ko fe ni ganzere mbora dine na mbora islamera ndu misile de ko fe anno mai na ma ko fa do no o ko misiri ka ta de ko romene hira ka ko mai ka ganye to ka ba me mai an ko ga ko karawali te dine na le jole mo yoro ka hal ni asura jore nga fe wa be bulu karawali tala ni o asura jama ma cheo ma tun da ba do ne do ko wala an ko ga amode fo ale na hiru uzman manana idra karawali tala ni ngalo ki ite me ire de o yasura ko jama ma cheo nya do ne do bi karawali baro fe mo bi karawali bala bingali bara sunyani bara febe bara jatoya bara fanaya bara nambara bara janfa bero febe de bero bi haglite mino eo madame ne bio ngo hale ko tigi muso re o yale kamana ga o rola awo ako nyedo sa ndiri ma demizeni yana igaran furuge we ile ga shigi ga chokoroba jala do ko ala kota o mage ba de ngai tinye ga chokoroba jala do ko fo kana ala mine ka bla e resta ko la ni emin kade ya bo dorone ke ko mona ke ala mi halo te arabu beta e mamaro yi kilenta de e mamaro ko aisha wala e ko kenega ke na franya demizeni anya ko do balede zedi ga musogo iye ko fla bo akono benye bala ele tinye sharia sigi ko ne mawu muso furusa ko sigi folo ko fo kalo jori ka kono nga zedi muso furusa raddo mina haya jigne e bolo tugun ko bla esa wala ko yela me ka so do ngode be la jelela go mamodo no ala te esa wala bi jon sa wala zedi na muso ka kele e ka ala ma se ka duzuku nyumando lu mo lu ga ben ko kira ira de nin ko ngen nga se ka ke ko ben e ga ke misali arabu kera fo ka ala ira de bina tugun kane e encourager olu farali la nyona ko furu ira sa ko furu ko mamodo no ala te esa wera ere ka boka ko yana ka inanga faya ere mbisi make ka foko e ka ala ni abin ma wala sa wera ni ete mama soro ka kira da ala masanga yoro jabe sona fara ko alijina foto na ira Aisha la wa bi Aisha de foto ira alijina ko muso kira kamare mai onde ya ko tulunga kuma nuna kololo kuma nuna ni wanke o tele bana olu tara jimi mbo maya bimine kana sigo ma bimine kadaka o ya bonu faso hamidi wa demo de yana maya ngono ikanga hamini faso yi onga mai nimma kanga maloya kana fobi mande moru kanga maloya de nimma kanga maloya bi malikara mo kanga maloya kana fode mai ama muhera duni ndo wu nofe mali kono ama muhera soro ni ndo wu nofe mali kono mai tane ko adwo kene ganda a tele mi mogo minya au ka boko wuli bali do yira mali ona tade ko mayra ko wuli balu ay waka tele yira mali ona kele ndoro nyaake jiju ko nyaake safete de qur'ana ya nyefo hadisa te aga do nu ye min kele nya na ye kele yira ye minya ami ba ke me yira ye min tie waye min du o sara no fe na tiyo ke ka wodo kala madola ot misira ta ke bingali nundo ot misira ke ngoni ma be kam ko saode ya folo mai akana se ko aw ye fe be soro duwa no fe ya jago ya te na aw yo kundato e ma ore ka ta yana ko yo ka fen soro sire yo aw ye ginye ko be ke fen ko abule kunya ka bode sino ma te sigi mande ka fo mande ga ko te tingido o goro yo ma ndanda ma do mai arabu de na da ma to ko faina arabu de na kile faina arabu de na wende faina arabu de na sungu mari faina kulukulu ni jani gebu arabu de na faina zambe faina te boy ka sebe ka fo mo yana ngata so sa itaki bokolo kama mai ka boy ka sebe ka fo mali yana ngata so iti ye ka mana ko sen nata mi mara nga tinya fi na wala nga so ko bokene ka mino fi kulele de la ko lekite ya donta de qur'ane ya bota mai
u ye nansara wari de minɛ k'a dun u bɛ nansaraw ka kɛlɛ de la Modibo Keyita ka dɔfɔ de filɛ ka sigi kurayara tak u bɛ nansara wari de ninnu ma ka se ka faama ninnu kɛlɛ bɔ sira wɛrɛ t'u bolo Mali in kɔnɔ ni diinɛ tɛ u mana aw muga ta daw cɛ ka tugu nɔfɛ Mali kɔnɔ dɔrɔn ko diinɛ ko nansara wari de b'olu kɔnɔ u bɛ k'a bila a ka nansara minnu ba nɛnɛ aw ka ba nɛni bɛ mun kɛ nansaraw la a y'u bali ka nɛgɛso dilan wa a y'u bali ka moto dilan de aw ka fa nɛni bɛ mun kɛ nansaraw la nɛnni bɛ se ka kɛ kojugu y'aw bolo n'aw ka Alahu subahanahu wa taala yɛrɛ nɛnni ka ɲɛjɛ ka kuranɛ kɔnɔ kɛ man ɲi a b'olu de ka baara la a hakili la ko minnu y'a jugu ye dɛ a b'olu de ka baara la wa an filɛ ka taa kɛnɛ kan an ka fanga a taara 11 de bɔsi nansaraw la ka na di malidenw ma ka bɔnnaw ɲɛ bɛɛ y'u bolokɔrɔta a bɛɛ bɔra k'u bolokɔrɔta e yɛrɛ man ɲi i ni Sidibe kɔni ale bɛ girin na dɔrɔn an bɛ sa aw nɔfɛ ka d'a kan Kasimu ye bonmosi min bila ale bolo ko ale ka maa dɔ dɔrɔn wahabiya don an bɛ sa nɔfɛ an ka masakɛ an ka ɲɛma an dalen b'a la ale de b'a dɔn ta ale de b'a bɔ ta nka n'i ye Fidel Castro yira a la dɔrɔn a b'i ɲɛ kumu k'i jɔ kari nka n'i ye Yatola Komini yira a la a bɛ siran bonmosi tɛ Sidibe Mɔri ye bonmosi tɛ Yatola y'i to bonmosi de la k'i to kuranɛ de kɔnɔ alimamiya de la i komi e filɛ ɲɔgɔn min na Mali la bi dɛ k'i bɛlɛ kɔfɛ dɔrɔn ka na tɔw bɛɛ ta k'u saba dugu ma bɛɛ ɲɛna Yatola ko ale m'a fɔ ko in tɛ tiɲɛ ye ale m'a fɔ ko in siga b'a la arabu ka hadisaw bɔlen kɔ a la kuranɛ in yɛrɛ fana fɛn dɔw b'a la ale Yatola m'o ɲɛ ko ye jumɛn ye ko k'a fɔ ko fɛn in fɔra de k'a jiginna arabu de kan arabukan na o ma kɛ baasi ye ko nka ko n'a tun ma jigin arabukan na ko arabu tun tɛ sɔn donc c'est-à-dire o b'a yira mɔgɔw la ko diɲɛ kɔrɔlen arabu tun ye supérieur qualité dɔ de ye i komi ni mɔgɔ min tun ko ko mandenkaw tun ye waritigi de ye kunun ka n ko musaka wari ye o kuma ban Amérique ni filɛ hakɛ min na bi Chine filɛ jɔda min na diɲɛ kɔnɔ bi Manden tun b'o la diɲɛ kɔnɔ sɔsɔli t'o la dɛ a kɔni y'a bolo minɛ ne yira wa an bɛ min f'i ɲɛna bɛnba nɔfɛ kɛlɛ maa b'i to sira caman kan k'a kɛ koyi Yatola y'i to silamɛya de kɔnɔ ka hadisa bɛɛ gosi ka bɔ Iraniyɛnw bolo ka cɛ k'u ka alimami 12 de ta o bɛɛ ye Iraniyɛn k'olu de ka taabolo fɔ arabu ka Bugari ni musilimu Yatola ko k'i t'a dɔn nin ye kabako yɛrɛ arabu yɛrɛ bolo kɛlɛ bɛ fɛn o fɛn na ko hadisa kɛnɛ ni hadisa dayifile a bɛɛ ye walimɔgɔw ka fɛn sɛbɛnnen de ye Bugari o bɔra fɔ Eritrea ka n'i yɛrɛ sɔrɔ ye diinɛ jugu tun don wa diinɛ ɲin don wa maa si t'a dɔn a kɔni nana bɛɛ cɛ ka kɛ ɲɔgɔn kan arabu ka ye tiɲɛ a y'u ka kira dɔgɔya hali maa tɛ sɔn ka min ɲɔgɔnna fɔ i kɔrɔ n'i dɔgɔ ma anw yɛrɛ kɔrɔkɛ ka fɛ Irifu Usumani Mara Nayatara ka fɛ ni maa ko i ka maa ba ma i ka maa supérieur ma i masala mɔgɔ ma ko fanga min b'o la ko hali o tɛ cɛ 30 o ma fɔ o ma ka bɛn dɔ wɛrɛ kan ka cɛ f'o ka si yɔrɔ ko o ɲɛjɛ kan kamalen ko tigi y'o bonya Yatola ko k'olu sen ka bɔ o bɛɛ la u ka jɛ kira in na nka olu yɛrɛ k'u ka taa dilan ale ye alimami 12 ta kira ko in fana nana tila k'a ɲini ko u ka dɔ bɔ o fana na koyi kabini dɔ bɔ yɔrɔ kira ko la ani alimami tɔw fana n'an ye dɔ bɔ kira ko la dɔrɔn o kɔrɔ an bɛna kira wɛrɛ de dilan k'u bɛna kɛ nkalon ye i kana sɔn o ma an ka to kira kelen na an ka minɛ arabu la de an ka kan ta ye nka bɛɛ b'i ka ɲɛfɔ la Yatola ko non komi an tɛ ka ɲɔgɔn faamu kira ko in na dɔw kan ka to a ma dɔw kan ka tila a ko bɔn ko ala ko min yɛrɛ b'a kora fana ko tiɲɛna ko dɔw bɔra ne m'o ye tɔw ko Yatola kuma ko fa wulili la dɛ a ko a ye haya in kalaba nin hakili y'a k'a lajɛ a kana kalan ni dusu ye dɛ n ko tɔ girinbatɔ taara fɔ jamanatigi ɲɛna de ma ye ko ni Yatola sira ye k'u b'a ka du jeni k'a fa hali ni jamana bɛ ci a nɔfɛ o don u b'a dɔn n'u y'a faga Iran ka cɛ k'a bɛ wuli u bolo jamanatigi ko Yatola ma ko kɛnɛ bila Yatola bolibatɔ taara min Faransi alikaba taara otaji la n ka cɛ Américain mana n ka cɛ jɔn taara u bolo la Faransi Israëliens ni bɔmu nucléaire min sigilen don ka arabu fɛn ci u ye don o don sɔgɔma jɔn y'o di Israëliens ma Faransi ne ko Faransi tɛ son dɔn a tɛ fanaw dɔn e bɛna jɔn wɛrɛ yira a ko bɛɛ de fili kɔrɔ nin ye mayi Yatola ko
ko ale ma faama ko kuranɛ yɛrɛ de bɛ arabu ala kan ye fiyewu ko arabu ka maakɔrɔ nɔ dɔ b'a la nka o ma yatola bila k'a faso ta ka wuli k'a jɔ dɛ yɛlɛma ko 3 dɔrɔn i komi an ka kira ɲɔgɔnna kɔ yatola filaw de la yatola komini a den sara mɔden de bɛ yen sisan banna kamalen k'a ye jamana wuli k'a jɔ dɛ a taara dɔɔni san ka na di a ka danamɔgɔw ma ka cɛ u ye jamana wuli k'a jɔ de k'olu ni saudiya kana fara ɲɔgɔn kan u jɛlen bɛ ala min yɛrɛ la iranɛw ka danaya tɛ k'o kuranɛ bɛɛ lajɛlen ye ala kumakan ye kira ko kɔni ko tɛ karamɔgɔ o kama iranɛw ko ni maa ye dɔnni yɛrɛ yɛrɛ bɔ fɛn kɔnɔ k'o kan ka wele a kira ali kɔfɛ dɛ k'o de tɔgɔ ye ko usumana ka d'a kan mamadu min tun bɛ ci waawu tun bɛ jigin mamadu min kan ko mamadu ni mɔgɔw tun bɛ jɔ aran kelen de la ka seli mamadu ka ala ma se k'a jira mamadu la k'i taalen kɔfɛ ko ɲagami bɛna don kora ka bɛn ni ma dɛ ko mamadu taalen kɔfɛ abubakari nan'i jɔ aran kelen de la n ka cɛ a b'a y'a bɛlɛ ka n'i jɔ f'a kɛrɛfɛ n ka cɛ ka muru dig'a kɔnɔ ka diɲɛ tigɛ ka wuli ka taa n'a yɛrɛ ayiwa umaru fana nana cogo kelen don karamɔgɔ ko tuuru nana se usumana ma usumana o ye jɔn ye i komi bi aw yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn na cogo min na karisaw de ka taabolo ka ɲi karisaw kɔnɔ olu bɛ gɛngɛ fo jahanama kɔnɔ mamadu yɛrɛ tile la mamadu n'a ka ala jɛra ka siya min gɛn ka bɔ maga k'u kɛ maajugu ye k'u kɛ binganikɛlaw ye f'u taara jamana wɛrɛ mamadu ko bannen olu kɛlen k'u magɛrɛ o de ye usumana ka maaw ye olu ye diɲɛ yaala dɔɔni b'u la olu ko usumana ma a tɛ keguya maa fɔlɔ faga ni aran kelen maa 2 aran kelen i t'a dɔn i ka fɛɛrɛ dilan ko jumɛn sendaya dama dama kɛ i ka t'i jɔ jama ɲɛ i k'i yɛrɛ ka danamɔgɔ ye komi garde corps président n'a ka garde corps i ka taa olu jɔ kɔfɛ ni maa o maa girimatɔ kɔni k'a bɛ tɛmɛ dɔrɔn ka cɛ olu fana ka golobani bamuru ye n'o kɛra o b'i to yen ma ye a ma kɛ bɛɛ ɲɛna mamadu ma min dɔn abubakari ma min dɔn umaru ma min dɔn min ma yira ali la usumana y'o dilan ka so ka t'o baara kɛ misiri la o ye usumana bɛlɛ ka dɛsɛ misiri la o ma taa nɔfɛ a ka so n ko ma taa nɔfɛ a ka so u ka ku yɛrɛ sira mɛ min kɛra misiri kɔnɔna o ma se ka kɛ usumana la dɔɔni de don a y'a lamaga ya wa o ma jigin a kan ma y'a lamaga an ka taa so n ko kalanden kumaw don digiden kumaw don karamɔgɔw ɲɛkɔrɔ de b'a fɔ tɛfati kan fɛn o fɛn mana yara fili ye a y'a dɔn k'o fɔra ka bɛn n ka kodɔn dɛsɛ de ma dɛ n tun tɛ fɛ ka foyi fara min bɛ k'a bolo fili ye ko n'a fɔ ko ɲalen don ko karamɔgɔw k'a dɔn an mɔdenw bolo k'a dase yɔrɔ la ko n'a fɔ ko ɲalen tɛ karamɔgɔw k'u k'a dasi bolokɔ la u k'a saba dɛnɛ na an ka taa so wolofili ye dama dɔn a ka dɔn kɔni k'an kan bɛ fɛn kelen de ma n k'an yɛlɛma ko tɛ a mana bila lahalaya o lahalaya kan anw de bɛ k'a tila koyi o kɔni ka dɔn o ye kɛnɛ kan ye anw de bɛ ka jɛ k'a tila n'o sera ka faamu joona n'o sɔmina kununa joona tuma dɔ la an bɛ porokoto e ni porokoto arabu ala la yɔrɔ min na n ko e ni sera ka porokoto ara yɔrɔ min na 1 miliyari et quelque dabi tan jamana kelen a tun b'an ka sɔrɔ ka porokoto ara o porokoto ara yɔrɔ min na kana sigara n ka cɛ i siga ni émission fɛn o bɛɛ bɛ porokoto ara la san in don n'i bɛ san in porokoto cogo dɔn kɔni fo k'a tɔ kɛ lakale ye ten ka tɛmɛ i bɛ wurayali se cogo dɔ mara ko tɔw selen kɔfɛ ko fo k'u bisimila minnu girinbatɔ nana tɔw kɔfɛ ko bingalikɛlaw donna an kan anw de ni kira yɛrɛ bolo n'aw bɔra a jolo b'anw de bolo a ka mariteau b'anw de bolo tɔw girinna k'olu lajɛ n ka cɛ olu ka a ye ɲinɛ fanga kɔ u taara u sigi fanga kan san 100 joli bi u sigilen filɛ wali jamana kɔnɔ karamɔgɔ ala ka kɛ nka k'a ma se naloma jamana kɔnɔ sen na arabu ala ka kɛ ko nka k'a ma se naloma jamana kɔnɔ sen na mande ko kuma bɛna k'o bɛɛ tiɲɛ tigiya an ka taa an bɛ ka taa bɛna se ka kɛnɛ karamɔgɔ bɛɛ fo ka fɔ k'an bɛ fili ka jɔya kama bolo saba mɔgɔw ne dusu bɔlen bɛ nin dɔnkili ko in na sa nin wajulikɛla ni ɲini ka taa fɔ ko dɔnkili kɔni ka di kulo la ko mɛ k'a haramuyalen don
I b'a fɔ k'anw ka dugukolo ye makan de ye ni mɔnɛ bɛ ne la sa an ka mande jamana kan ni mɔgɔ o mɔgɔ ye dɔnkilidalaw dɔgɔya bilen ka dɔnkilidalaw kɛ musiriku ye k'u bɛ dɔnkilidalaw mangoya mɔgɔ ye k'u bɛ dɔnkilidalaw ka talɛri tiɲɛ ɲɛgoya fɛ ɲɛgoya bonya kojugu olu dɔnnen tɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ fila tɛ olu dɔn mɔgɔw b'u ka baara la o ye baara min kalan o bɛ ka balo de la k'a fɔ ko a bɛ n'olu mako sa n'an y'a mɛn da min mako sa an bɛ kunangoya de quoi an bɛ kunangoya de. a mɔnɛ yɛrɛ de bɛ na quoi Tarawele fɛnɛ filɛ sanfɛ ne ani karamɔgɔ Ramɛs. Wala an ti jɛnɛ catiri bɔlaw k'a fɔ ko catiri bɔ ti bɛɛ ko catiri bɛ bɛn dɛ u bɛ ka nin min kɛ u bɛ ka nin min kɛ a ye catiri bɔlaw k'u ka catiri bɔcogo modèle bɛɛ lajɛlen na pa faga t'a la. Nin wajulikɛla ni ɲini kɛ taa fɔ ko dɔnkili kɔni ka di kulo la ko mɛ k'a haramuyalen don i b'a fɔ k'anw ka dugukolo ye makan de ye ni mɔnɛ bɛ ne la sa. Wala an ka ari mɔgɔw dɔnkilidala ni u k'a bɛɛ kɛ a kɛcogo kɔrɔ la an ye arabu de ya. C'est ni hakili bɛ mɔgɔ fɛn fɛn mɔgɔ jumɛn b'i yɛrɛ ka taa taabolo lagosi ba i yɛrɛ ka taabolo k'o lagosi mɔgɔ dɔw ta ka t'o bolo kɔrɔta. A mɔnɛ yɛrɛ de bɛ na quoi. Cɛkɔrɔba ko di diɲɛ dasijɛ o de sigilen don nin kuma na hali o t'i miiri k'a fɔ ko o bɛ ka arabuyala bolo kɔrɔta aw bɛna bɔ a kalama yan aw bɛna dɔ yan ala t'i mɛn. An bɛ dɔnkiliw da dɛ an b'an ka dɔnkiliw da dɔnkili bɛ da yɛrɛ de minɛ kɔmɔ dɔnkiliw an b'o da ka do dɔnkiliw da ka ndomɔgɔ dɔnkiliw da ɲagunindenw ka dɔnkiliw an b'o da ka kwɛrɛ dɔnkiliw da an ka kɔnɔkow mana dabɔ dɔnkili duman minnu bɛ da an b'o da an ka laadala dɔnkiliw an b'a bɛɛ da moriba ni yaasako dɔnkiliw an b'a bɛɛ da a bɛɛ dacogo b'an kɔnɔ o min man di aw ye an n'a ka ala n'a ka arabu o min man di aw ye an b'a bɛɛ kɛ an ka catiri filaw k'u ka catiriw tourner u ka catiri ɲɛnamaw labɛn u ka t'u tourner burusi kɔnɔ la u ka taa sɔnni kɛ yɔrɔ kɔrɔ ɲini u ka taa catiriw tourner k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna u k'a bɛɛ k'a kɛcogo la n'a ma diya a ye taa tigɛ jamana kan o y'an ka laada de ye o de bɛ anw lafiya anw bɛ fɛ k'an yɛrɛ de dɔn an ka mɔgɔw tun bɛ min kan n'u kun ye bɛɛ lajɛlen dilan ka sɔrɔ maa si mana f'u ye u m'a fɔ ko ala k'u ma ko balimaya dilan dɛ olu m'a fɔ ko ala k'u ma ko a ye sinankunya dilan a ye kanamaya dilan a ye mɔkɛya ni mɔmusoya dilan olu m'a fɔ maa si ye ko ala y'o f'u ye u yɛrɛ de y'o dilan walasa u ka sigi diya u bolo an nana o bɛɛ kurukutu ka bɔ mɔgɔw bolo k'o ye bidaya ye an ka senkolaw n'o y'an ka catiribɔlaw ye lɔngo ni seko tigilamɔgɔ walima seko ni dɔnko u ka se k'a bɛɛ kan u ka taa u bɛɛ lajɛlen ɲini k'u ɲɛfɔ catiri kadara kɔnɔna na walasa anw bidenw anw k'a bɛɛ faamu. O sɛbɛnni ni o kan o kɛ nɛgɛsɛ de ne ko aw yɛrɛ a tɛ alikaba in kɔnɔna dayɛlɛ an k'a lajɛ yan mɔgɔ t'a dɔn n'a sɔrɔ a bɛ ka min bila a kɔrɔ dɛ. Mali yɛrɛ la nkalontigɛlaw ka ca wajulikɛla in bɛɛ bɛ nkalon tigɛ nka nkalon yɛrɛ belebeleba tigɛ ba ye ma lakodɔnnen fila de ye yɛrɛ ninnu bɛ nkalon olu bɛ nkalon de caro alimami ba nkalon ba a bɛ ngɔni caro a bɛ nkalon gɛrɛ ye a bɛ de nkalon ko Washington kɔrɔ ko an Washington to na yɔrɔ min na nkalon. Ale fana ye yɔrɔ min fɔ a bɛ se ka faamuya parce que munna nkalon al-amanatu min ye danaya ye ni a ma kɛ ni sariya ye an bɛ se ka sariya o kan ka n'a sɔrɔ ashhadatu ani al-amanatu olu bɛ ɲɔgɔn fali est ce que munna fɛnw bɛ yira an na minnu ye tiɲɛ ye fɛnw fana bɛna fɔ an ye minnu ye tiɲɛ minnu b'a to an bɛ da la donc al-amanatu nana an b'a yira k'a fɔ ko ashhadatu min fɔra ye hali n'a sɔrɔ a ma bɛn n'a ye ashhadatu ye tiɲɛ de ye est ce que y'a faamuya donc sariya bɛ se ka k'o kan k'a sɔrɔ al-amanatu bɛ yen est ce que y'a faamuya donc ashhadatu al-amanatu ashhadatu o ye sariya ye al-amanatu o ye danaya ye donc danaya yɔrɔ la n'i sɔnna ka da la kɔni dɔrɔn k'a fɔ ko a bɛ cogoya min na a yirila a bɛ cogoya min na donc ashhadatu i bɛna ana al-amanatu yɔrɔ in de ka k'u fara ɲɔgɔn kan donc al-amanatu bɛ yɛlɛ k'a sɔrɔ ashhadatu tɛ bɔ fan tɛ bɔ a nɔ la. Voilà bitɔn bɔn e m'a ye pour que a ma fɔ ye ko landaya ba landaya de tɛ se ka fɔ wa k'ala wuli mɔli ɲɛ ma ye ten a bɛ landaya de se fɔ la seereya de se fɔ la mun ne ka landaya to ye k'a fɔ ko mɔli y'a seereya seereya tɛ foyi di i b'a fɔ kansi dɔ seereya tɛ foyi di ko min n'i y'a kalama a kɛr'i ɲɛna o le seereya di. Mais k'a du i da dɔn k'il y'a fɔ ko i seereya da nin ma
o ni ni ngara o fana ma ko e sere da ma ko ayi de ko ni nya fo ko sere da ma ko korote o sere ya de ki bo ke lande ya le di no bito ne watol blala